La pega para mí no hace suma, la suma. La suma mi pesa. Drogotuba. Entre muy mal. Yes, sir. Mana kuma caman kama. Nga wata sabat ma fala yana kasa. Mo be nga warla tiliya yere la ani kalama yere la. Ah, ibe mo ko? Me commissaire de ko. Ne de commissaire. Ayi ete. Mpangu pasa sa wa fa ina sakali da wata kana abini nyeji ko maso. Se ka to pini balede. Kalo kele ni kaso. Commissaire. Ngina dia shia. Edi shioro fodi. Madame, je batili. Oui. Ntalo ne be shioro na bi, be shi pongoro wa be shioro na ngon to do. Mais dawra be shi ne bo ya mi de. Ba mi wona. Afora de ko 48 heures we ko garda vide. Ibala ti be dawra bla. Ko wala selega hereso. Da sabati. Ko sawo ko so. Murba. Namba. Ini fila ni nyogo yasa. Iya nyawuli. Dorete. Ame wati bosisa. Fargami benela. Chama shedo baga yadena. Ndera nena kakoro. Ulia to nyawuli. Mume fenya fai akabo fen kalama. Wati temana. Mudim sena kono wati. Ne fai musumam nani. No lega mamne boti. Ngau kuntene jaita. Ne kan musule ku ngajai musule. Nini fama baka. Ni ku peke wala sam fabe atay bla. Amaso. Kwa ale maso ne refolo maso ale tama. Agelera kusebe ani nyonche. Ibi gelera ndo woni. Gelera fuga tanchebe. Dunu rekirala. Ni tu soutiens wala bi refa. Ni fa ko ma. Pa ko no kan no ma keke. Do ta le time ke. Ni juruta souffre. Ka tango furo kono. Ka juru dun kala. Ka ile yirila. Humi refa. Ni frigadi. Ne sentara dan tunga. No bongo. Kale simbolo ni. Oka. Tinti no toga. Ka juru jalen to ne kanasa. Ni turata masika ne ko juru bulo tunu. O so fiati garana. Ne turo ni makarana. Oh, pari da fa ngadu muso go boka tashi to wala furuko nala. Ulule ne ulu kulechi. Kabuli kana ne no fe. Kana juru bone kana. Kale da. E fien soro kumamna. Ala ni mo do afe. Masika siga do sotumu. Ya ajati mnesa ngatan kumfe. No matan kumfe. No mesi ngana so. O maluka bu. Ni kile ngana bamako. Ngade bamako. Ngabara folo bena gardien to inta gardien la. Ni wati ni ko ni wardo ni so. Ta blanguna. Ta ma ngal me musudo fe no sumai. Nta so sufe ka to te ka buli kana ni Bamako. Ansiri duba kuna yano. Anturati. Amena
n'a ma den sɔrɔ denko kɛlɛya nana ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ y'a ye sa an ka dugu ladala fɛn dɔw bɛ yen fo n ka taa ka taa n da falo la ni tun y'i da falo la a ka ca ala fɛ ala b'o den kelen d'i ma dɛ n taara n da falo la n ye ala ye sɔn den na cɛman na n b'a tɔgɔ da Moriba n'a ye sɔn musomanin fana na n b'a tɔgɔ da Yasa an tora ten aw ba nana garisɛgɛ ala nana ni aw ye aw kɛra filanin ye ne tɔgɔ da Moriba k'i tɔɲɔgɔnmuso tɔgɔ da Yasa nin bɛɛ fɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko mun bɛ walasa a bɛ se ka bɔ kalama n tɔɲɔgɔnkɛ Amadi ni n bɛ to ka i ci ka taa bitigi kɔnɔ maga magasin la a bɛ magasin min na ani ne jɛ don an de jɛra ka wari ɲini ɲɔgɔn fɛ ka magasin dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ fɛ kun a ka bɔ kow kalama ne biya o ne tiya o ne ni Amadi jɛ magasin ye nin bɛɛ fɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye farigan min bɛ ne na sisan taamasiyɛn mun bɛ yira ne la waati caman ne bɛ bali k'a ba natɔla ye fa bɛna ka na yɛrɛ sigilen kan ne b'a fɔ ko n k'a minɛ n t'a sɔrɔ ko n bɛ min fɔ a ye n delila ka foto dɔ bɔ k'o yira aw la a hakili bɛ foto in na a bɛ ka saliba kɔnɔ n y'a waati hakili tora ka jigin ne na waati o waati a bɛ foto in ta ka lajɛ wa aw mɔkɛ foto don wa n b'a fɔ a ye maa dogolen tɛ dɛ wa bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ b'a dɔn don o don n'a wulila k'a b'a ɲini a b'a ye Moriba n bɛ min gɛlɛya i ma kosɛbɛ n'o y'i tɔɲɔgɔnmuso Yasa ye o ye balimamuso de ye tɛna jijugu da ɲɛ la dɛ aw filɛ ka bagi sɔrɔ sisan ne bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka lɔgɔli diya aw la ka kalan diya aw la ala k'aw kɔrɔta k'aw kanu to ɲɔgɔn na balimamuso ko ma nɔgɔn dɛ hali balimamuso taara cɛla la n'a nana i bara tɛna to a ɲɛjitɔ ka bɔ i bara dɛ fo kɔlɔlɔ ka bon fo ka dan tɛmɛ an ka maa caman bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ni balimamuso ko wala tɔ b'a dɛn dɛ balimamuso ko tɛ kulonkɛ fɛn dɛ n b'o gɛlɛya i ma kosɛbɛ i y'a mɛn ba Yasa n ba i hakili to i balimakɛ la n'o ye Moriba ye a ye ɲɔgɔn minɛ o de ye ne kɔ ye ko foyi tɛ n na tugun n'aw tɛ n bɛ ala fo k'ala barikada ala y'aw kɛ ne garisɛgɛ ye k'an bɛ ɲɔgɔn garisɛgɛ ne kɔni jigi bɛɛ b'aw kan Moriba denmisɛnniya ni dusukolo jugu a ye ne mago sa ne bɛ yɔrɔ min na bi ne se ka sigi ka taa an ka dugu la ne fa ye cɛbakɔrɔ min ye cɛ min ye an ka dugu n'a lamini bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ka bonya b'a la maa si se ka foyi bɔ a ta la a bonya bɛ bɛɛ de yɔrɔ n'a fɔra ko o yɛrɛ den y'a kan sɔsɔ a ka gɛlɛn wa ne yɛrɛ ne t'a dɔn n bɛ se ka ɲɛ dɔn n fa ɲɛ la cogo min na k'a fɔ ko n bɛ ɲɛ dɔn an ka dugumɔgɔw bɛlɛduguw ɲɛ la cogo min na ne dabalima ko ba ye n bolo dɛ nka ni mɔgɔ min bɛ se ka ne ka ko bɛɛ
dilan ne ko o ya audi ko le bisi ka ne ka ko bɛ dilan n'o seginna don ma n'aw taara so n'ala mɔkɛ ye ɲɔgɔn ye lala a bɛ se ka hinɛ ne na a bɛ yafa ma nka ne yɛrɛ tun y'a dɔn ne fa ka muso ɲini ne ye a min ma minɛ ne tun b'o ta ka tila ka aw ba ta n'o ye Sunba ye nka sitanɛ kulonkɛla na mɛ denmisɛnniya don hakilina jiginna denmisɛnniya don nin bɛɛ fɔ kun ye min ye a ka bɔ ko kalama fili min ye ne sɔrɔ buna hadamadenya kɔnɔ ne t'a fɛ o k'aw sɔrɔ ne b'a fɛ aw ka kɛ mɔgɔ kunnadiw de ye a kɛra ɲɛna a kɛra kɔ a wulila ka mɔkɛ ɲini ne kɔni bɛ yɔrɔ min na bi ne se ka taa so tuguni nka mɛ min ɲini aw fɛ a kɛra ni kɔ ye a kɛra ɲɛna ye a wuli ka taa mɔkɛ ɲini maa dogolen tɛ dɛ a y'a mɛn Moriba a y'a mɛn ala Suma filɛ koyi Suma Suma kɛra fɛnkɛ ninnu na sa ala filani ninnu to yen Suma n'i bɛ min kɛ o kɛ ne yɛrɛ la sa Suma b'i deli Suma b'i deli sa Suma kɛra fɛnkɛ filani ninnu na sa Suma ala Suma b'i deli sa Suma b'i deli sa filani ninnu to yen n'i bɛ min kɛ o kɛ ne la sa ala Suma Yasa kabi babana ama Kongo ama minoko na tundu kuma dɔ fɔ sanga ni wagati ne bɛ miiri kuma in na k'an k'an jija an ka bɔla an yɛrɛ la fo ka taa se an sadon ma i teliya an ka taa ekɔli la ne yɛrɛ bɛ ka munumunu kuma dɔ mɛn tile fila in na k'u bɛna turuso di ne yɛrɛ y'a kuma mɛn i bɛ ne sɔrɔ da la awɔ Yasa, a kɛra baara yɛrɛ
An tun jigi bɛ tun so kan n'a fɔra ko fana ma sɔrɔ an ma nɔgɔn dɛ. A bɛ cogo di? Wari fɛn fɛn tora an kun o ye nin de. Batara ka ne to yen. Ni jamana faamaw m'a lajɛ k'u hakili to an fantanw ka kalanko la a b'a la k'an sɛgɛn kosɛbɛ. An caman bɛ yen nɔ kalan ka d'an ye a dusu b'an na. An bɛ fɛ ka kɛ siniɲɛsigi ye jamana in kɔnɔ nka n'a fɔra anw ni yɔrɔ ji sigilen tɛ Mali kalanko la o fana ma nɔgɔn dɛ. A bɛ cogo di? An m'an débrouiller ni 2000 nin kɛ yanni wagati dɔ cɛ. Ba yɛrɛ kun b'a fɔ an ɲɛna k'an tɔnɔ Amadi jɛra a ka bitigi ɲɛ. An m'an continuer ka to ka taga buru ni fɛnw de minɛ a fɛ yen. O ye tiɲɛ nka don o don buru ni kafe o fana tɛ laban dɛ. O ye tiɲɛ. Moriba, a kɛra baara ye dɛ. Cogo di? Ne taara sa ko n bɛ taga buru ni fɛnw minɛ tonton Amadi la. A ma sɔn k'ale ka juru cayara ba la. O fana mun kuma ye Amadi da. Ba m'a fɔ k'ale ni Amadi de jɛ ye bitigiya. Tonton Amadi kɔni ye kuma caman fɔ. A b'o fɔ e de ɲɛna a tɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna. Ne yɛrɛ bɛ taga a kama sisan. I dun kun tɛ to yan an ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Parce que ne b'a dɔn tonton Amadi kuma min b'a da. Madala na bɛna sɔn ne k'an dɛmɛ nin kan kan. Bɛɛ fana kan ka nin kuma in fɔ fo Amadi. Nka ni ne ko n'a ye ɲɔgɔn ye ne b'a ɲininka dala kama. A dun kɛra baara y'an bolo. N'a fɔra ko an ni fa tɛ ani ba tɛ kuma tɛ fa somɔgɔ ma. An jigi kun b'an fa ka bitiginin kelen min fɛnɛ kan ko nin y'o bɔtɔ y'an bolo. Ekɔliso fɛnɛ kuma tɛ. Mara an bolo datɔ turuso in a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ. Fantan jo tɛ kɛlɛ la. Yasa. I b'a dɔn Amadi ye mun fɔ. K'ale ni ba jate bitigi ye. Moriba, k'abi bɛ ka taa ɲɛ mun f'i ɲɛna. M'a fɔ k'i kana taa. Bari nin kuma in de bɛ Amadi da kɔnɔ. A tilala k'i jɔ tuguni k'ale ka 13 bɛ ba la. Ɲɛ mun f'i ye wa a ye nin kuma kelen de fɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna. Ko n'an m'a sara k'a bɛ convocation d'a ma. Badun y'a fɔ ko papier bɛ bitigi na. An dun tɛ papier ɲini. Bari o dɔrɔn de y'an ka tiɲɛ sababu ye. An ka papier ɲini. Nite. Papier fɛn fɛn bɛ so kɔnɔ o bɛɛ de filɛ nin. Dun na ko kɛ cogo di? An ka to Ala kɔ. N'a fɔra ko nin y'an tiɲɛ ni kelen ye.
Alsa ma continue ke papier ni. Nyani problem ngana na so. Yasa. To yi miri baba kuma wala. Bako kanga bola yere la fo ka sanse aduma. Ali na papier amega bolo bani amadi de tala. Angantani na ngoshila. Kashiba indabla. Kashiba indabla. Ya sawa. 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 Ulang tay bolla. Ya sawa. Aku yara bara itu ne. Bara yare. Na fora metro fana tala gere fula. Ama turso na soro churi. Ya sare. Ne na ekol blaka ko yara ni. Kumurba. Itiso. Baye mufanyana kaba masa ayo mune gere afolo. Uyanga kala wini. Anga kala gele ba mani fembe. Sisa okele ni kodo sankamna kalambia. Ai. Ne b'a fɛ e ka ne faamu. E yɛrɛ ka jateminɛ kɛ. An bɛ so min kɔnɔ, luwanse de don. Fɛn t'e bolo, a tɛ ne bolo. A jigiya mɔgɔ t'an ye. O ɲuman ye mun ye? Fo ne de ka taga dɔ kɛ ka na, pour que an ka se ka balo. An kun kelen don k'an jigi da Amadi mun kan. O ye kuma min fɔ, e yɛrɛ bɔra a kalama. O benata kalambla ko inte ne fɛ koyi. An ka continuer an ka kalan ye. Mɔgɔ tɛ ala bɔ fan dɔ ye. E ka ne faamu. E ni an bɛɛ joli kelen de. Ni e ye dugawu kɛ ne ye, a ka ca Ala fɛ ne bɛ taa fɛn mun ɲini kɛnɛma, a bɛ kɛ fɛn barikama ye. An mago bɛ mun na an b'a sɔrɔ. E k'i cɛsiri kalan fɛ. Bamananden ala la, i bɛ balo i yɛrɛ la fo ka t'i sa. Ba delila k'a fɔ an ye k'an kana sɔn ka fadento dun. Fadento ye mun ye? Ka walimuso tigɛ ani ka wali nafolo dun. N'an m'an cɛsiri, an bɛ kɛ fadenw sina samara ye. Sigiɲɔgɔnw bɛ yɛlɛ an na, an tɛ se ka mɔgɔw ɲɛ sigida la. Jara halala, o b'i disi gosi ni baara de ka walifɛn to yen nɔ. An ye halalaw de. Kalambla in kɔni tɛ ne fɛ koyi. Yasa. Kasi dabla sa. Yasa dabla sa.
Yasa. Nam. Mun ne kɛra? Fosi ma kɛ. Ni fosi ma kɛ, I bɛ t'i sigi mɔgɔw kɛrɛfɛ kɛnɛma ka baro kɛ mɔgɔw fɛ. Yasa, tuma dɔ la, bangebaga saya ka kunna dɛ. Nka fura kelen min b'a la, o ye limaniya de ye. Ala bɛ da dɔ tugu mɔgɔ ye, walasa ka se ka da wɛrɛ yɛlɛ ye. Nka a ye da mun tugu ye, ni m'a ni limaniya ta, mun kun kan ka dayɛlɛ ye, o tɛ dayɛlɛ ye bilen. Fosi t'o se mɔgɔninfin ma, ni limaniya baliya tɛ. N'i kan ka miiri, I kan ka miiri ko nataw de la. Mun tɛmɛna ka ban, latigɛw bol'o kan. I y'a mɛn? Moriba, ne miiri kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalo sara. Sini dɔrɔn, luwanse mɔgɔw bɛ na k'u ka wari. Wari dun t'an bolo k'a d'u ma. O ye tiɲɛ. O jɔrɔ kun bɛ ne yɛrɛ la. Nka I komi sini ma se fɔlɔ, an tɛ kow di Ala ma. Moriba, ite wuli yan. Yasa, Mam. Ite taa Daraka ko la kan. Daraka wa? E ma fɔ wari min kun bɛ yen k'o banna. N'i y'a faamu bi an tɛna Daraka dun. Moriba, ne taara mun dun cogo min na. Yasa, fɛn dɔ bɛ yen nɔ, sanga ni waati ne bɛ miiri o la. O ye fɛn jumɛn ye? Kabi ba bɛ balo la, fo ka se bi ma, an bɛɛ de tun bɛ si nin so kelen nin kɔnɔ yan. Kabini an ka dɔgɔ, nka fɛn mun yɛrɛ bɛ ka n dabali ban nin ko in bɛɛ la, ba ko k'ale ni Amadi de jɛ ye magasin ye. Tiɲɛ don, ka ba to yan nɔ, kɔngɔ kɔni kun t'a minɛ. Nka magasin ko in, a jɔrɔ bɛ ne la kosɛbɛ. A jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la koyi. Bari ko ba ta ye bitigi ye, a bɛ bali ne la. Bigoma ni ba bila ɲɔgɔn kan yanni a ka saya cɛ. A ma bitigi ko kuma f'a ɲɛna. N'a ka saya don tɛ. An bɛna dɔn cogo di ko bitigi ye ba ta ye walima bitigi tɛ ba ta ye. Ne kɔni ɲɛ bɛ min na, an ka Amadi fanfɛla ye k'a to yen fɔlɔ, sani an n'a kana tigɛ ɲɔgɔn na. Baga bitigi ko in kɔni ne ma d'a la. Siga bɛ ne yɛrɛ kun na. Ne kɔni bolo an ka nin ko in bila tan. Ne balimamuso, a nana jɔrɔ foyi la.
i comme si ça mettre au greffe là mais ta manœuvre yake manœuvre yawa Muriba e ma métier digi e be to ga chogoti o gano walma me dinga sonike do ga tro me na yame la seraji Yasa. Nambinta. Akira chodi. Maya chola. Nafora. Jien dungudu. Dobe fara nga gelaya nga tafe. Kama fasara. Luansi sara deselinula. Ala andala dumuni. Antu sorayeri. Amita wal kelimna. Gerevu fene gerai wala. Ante kata kala na tu. Biso ma dena Muriba fene bora. Ka bita ka barani. Mo ma dilga bola barake. Ama dilga barab kala. O ita ka mbara bi. O ko tisogo ke. Sani gage kasi. Ite fini mo sala do nyini go ke. Nyame binta. Mo nyini go ke. Go ke bagare gacha. Isi ganne ne bora kom to nyini go ke mina no solo. Ega esa e bai. Nami. Karan basara. Anda fiana jar. Ang digile no famina. O fene bana. Internet kana kasi sani bebe ba. Ila mata fini mo sala ni nyoko fe. Oga usali kasi bai. Yasa. Kuma Yasa taramu. Yasa. Namuriba. Ko be chori. Mea. Ne tumege nyinu. Ne tere muso bitare kuna na no fe kana ta fini musala lanyini. Ne balma muso bi ga do te bine. Mbora san tara barauna. Orobe. O ta bane ne.
O ko ma k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo une semaine diɲɛ don o don 100. Moriba. I komi an ni sotigi yɛrɛ bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ yan. N bɛ tila san n bɛ jigin n bɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna. N ko sani semaine ka ban n bɛ taa ka wari d'a ma. Naam. Ne yɛrɛ ni Binta kun taara fini musarala ɲini. Ne yɛrɛ ye 200 bɛɛ de sɔrɔ. Ah, ça c'est bien. Nka Moriba de. Ne taara fini wula yɔrɔ min na. U ye kuma dɔ fɔ kuma in ma ne kun minɛ dɛ. O du ye jumɛn ye? Ne taara fini wula yɔrɔ min na. U ye kuma dɔ fɔ kuma in ma ne kun minɛ dɛ. O du ye jumɛn ye? U ko ne ma k'i ko n ko kalan tɛ ka kɛ sisan ko mun na ko ne tɛ k'olu ka baarakɛla ye. Ne dun tɛna na n ka kalan bila o baarakɛla. I yɛrɛ b'a dɔn san patron bɛ cogo min na u b'u ka baarakɛlaw minɛ cogo min na. Baara yɛrɛ ka ca sara ma. Ne dun tɛna n ka kalan in bila fosi. O bɛɛ n'a ta yaasa. Nka ni wari b'a la I bɛ don a la kɛ. Hali n'u bɛ miliyɔn de di ne ma kalo la ne tɛ n ka ekɔli bila. Ne kɔni hakili la ko bɛɛ ye bɛnkan de. I b'a ɲɛf'u ɲɛna n'i ka ekɔli bɛ I bɛ taa ekɔli la bɛɛ tɛ ban o ma. A tɛ se ka ɲɛ. An b'a kɛ cogo min na n bɛ to yan. Sɔgɔma ne wulila n bɛ t'u ka so. N bɛ se ka baara min kɛ n b'o kɛ u b'o wari ni jan n bɛ segin ka na. N'o tɛ baara ni kalan a tɛ bɛn. N'u ma sɔn e ta ma dun? N'u ma sɔn ne ta ma an b'a bɛɛ dabila. O kɔni tɛ ne fɛ la ko ye. Ne bolo I k'a kɛ nin wagati na. N'i ye kalo 1 kalo 2 sɔrɔ an bɛ tila ka continuer n'i ka ekɔli ko ye. O kuma ba ye kuma min fɔ e ɲinɛ n'o kɔ. K'a bɛ ban masa a ye mun fɔ an ye. Ok, yaasa n bɛ jigin n bɛ taa kuma sotigi fɛ. Nka I bɛ n ka 600 in minɛ sanni wagati dɔ cɛ. N bɛ na. Yaasa. Naam. N bɔra sotigi fɛ yen sisan. A ye mun fɔ? Sotigi ye mɔgɔ ɲɛnamanba de. A ko ma k'an kana n'a fɔ an b'an yɛrɛ sɛgɛn cogo sugu dɔ la ka taa wari di ale ma. K'an k'an bila an kunna k'an b'an yɛrɛ ka du kɔnɔ. Ko wagati min na an fa tun bɛ balo la ale ka juru ma deli ka yɛlɛ a la fɔlɔ. K'ale yɛrɛ hakili tɛ so in na yɛrɛ ko sokuru den kelen ni k'ale bɛ se k'an kani 1500 la cogo di. K'an k'a kɛ I n'a fɔ an m'an fɛ yen. Sotigi ye mɔgɔ ɲɛnama ye o la dɛ. N'a sera ka baga ɲuman don o ka ɲi. Yan denmisɛnw. Aha. A kɔni t'a fɔ k'an t'a kun ka mɛnɛ fɛ. Mana sigili kama. A b'a dɔn saya ye mun ye. N'i ye ba seli to ye suruku bolo kan o kɛtɔ wara de nɔfɛ. Ne cɛkɔrɔbatɔ nana jɔ ka da kɔn ye kan joli fo k'an bolo mugu. Aw sigilen don a b'a kɛ ko 1000 t'u la. E tɛ e bɛ kɛ su in yan. Ya aw k'aw sigi a kɛ ko fasaya ni basaya de ni falaya fɔlɔ de la a b'a fɔ ɲɛna. Mana kuma caman kama. N ka 10,000 tun b'a fala yan'a ka sa. N mago bɛ n ka wari la teliya yɛrɛ la ani kalama yɛrɛ la. N bɛna kuma min fɔ est-ce que a bɛ ka kuma in faamu wa? Tonton Amadi ba kuma fɔ ka ni e jɛ de bitigi ye. An cɛ tɛ bitigi ye dɛ an cɛ y'aw de. O manamana kan tantɔ yɔrɔ e tɛ mɔgɔ bonya yɔrɔ I ka cɛkɔrɔba tun tɔgɔ fɔ yɔrɔ ma mara I bɛ kuma I masa fana fɛ I bɛ fɛ kuma cogoya dɔɔni an cɛ tɛ bitigi ye dɛ an cɛ y'aw de. O manamana kan tantɔ e bɛ kuma ne fɛ taa jɔ cogo di? E t'i yɛrɛ bonya
Mara yau da kumulula. Aya sika afa me atu be ai. Na ta ni biti na ta te biti. Aya re usiri. Amadi Wa. E mi fa ko Amadi dia. Ha? Ni ma miri si ni wa ka sa me te ga ni ka sa. E ni wa kuma ne fe tando dia. Menti jigile ba so e fa ni vida. Nala sona. Le flaina. Mo ko fote le flaina mo ko be ngol la. Ata ko ta so kindoria. Ne ta so kindoria. Ata ko wa ta be so tania. Ka o si fuara la nyunga e ge so yi. E gite ya, e ge so yi amai ya. E ge e nyunga do lu bibi. O kuma be fangi ya wasara cho. Sa to kana ya wasara tele mo be ngol la. Mo ko funa ngol ko ma ba. Mo ko ngol la bana. Na kana ya wor funa le ka mungula. Wo mo na kui. E ti ya ko ya. Ha? Kuma chama te na kui. Ne mo ko be mina no warki. Kataka sisa kana no wor so jalo. Sino ala be mina le to do ne. Mene mi ka la le bodo. Maro fanga de so ni na ko ni wana kui na. Nala sona. Ala so ni no. Ni mana kui tanto. Na ko no ba ni rife. Parce que ate na warsa. Na juru ba fala do mata ke doere ka to ka nga fa tata budi na ta bulu ma. So ba so mata mani ni fa mina la ko munidu. Anta de bidire ne ya wala ko ta juru ta ka basa. Was ala ka ka fa mina la so ma war masala ma ko nga war la ko. Bo ni ko na ram sani ne be ta fanga la ko. Fanga de so ni na ko ni ko na ko. Ko fanga ere wa. Fanga ki. Ere nya balante barala. Na te barala e balbu pare ma se baraya. Godro puse bare de buguna. Atsa ma ni ya. Ha? Dingen de te baraya. Egis en wano bete ferida ul bete ka ko ya ate mama no ga te barala wa mama na ga kibo ta fonena na te barala ka wal wuluki ala ke ko baraka baraya ba soro ni ne tuma barake afa ko chika ta duni ne bulwa o mu masui e tika mo nyeji na duma boya ne mo be nyeji da o si ga ya ke ba ko fendo yo ko kunu nibi mana kana ngala ti ko ate barala fala ya folo dila we fa sa ya folo dila ni be na ka ta ni wala no mo na balu ibalu kubasi gide na yi kumulu le ko fula itita barake mo be nga warale sasan kata sasa na ngana ngo so nyano sino abe na imi mala ni balu kubasi gide ne pom pugulo fugo da hala ha e mo wala jodo le fugo na bi mun me barala mo le fugo yabe diga sembe ha ile ko baro chama be fugo na be tito lugere ni sigi gi flen nyogone e ga ko le ba nyana bo ni fuwa ya tulu domo da kita war ni bulo a fa ta shabinde fengede fo ni ntara ko ko manezi ni buru e la ko fuada de bosora ha mo be no warla de kata sasa ngana ngo so nyano sino ala be mingena ni to do ne mene mi ngalo ni budo e gusi kile ne ba ko kunu ni bi Yasa Amadi gan ku ya ma ke chodi de. Na soro ngi se anga turso nu soro sisa. Ang tena to Amadi gan jurun sara bwana. Tono Amadi preselendo. An dunto turso soro wati don. Ne woni fe an ta kuma nai na sona ga famia. To na Amadi tina famia we. Buate fe ga famia. Anga to ya. Amige mi antono. Mana kuma chamana ntara fama sola sisa we sebe min dia ko kana na ade ni do maro amita ni kuma toge fangala parce que kuma tene na oche kwa ni mine ka mo re Amadi Kasi dabla. Yasa. Kasi dabla. Muriwa. Nisirandenu. Mugo chama me kasola bi. Jigia tui. Aluga pen me bang. Kuto kasola. Mugo te mugo me uga konya nabo. Nisirandenu anta kana ke utanyo kone. Muriba. Iye reba roga maji bagarama. Ngana do na kasola.
Jom na ngakunya na bang kofi. Yasa. Anga to alako. Abegera ala munyana. Uli anga ta convocation jabi commissariat la. Sebe duma. Ya duma. Iya, tara duma. Ah, okay. Mara tino ere bena. Ni ala sana. Ako bon na re, ni mo ko bon na bani. Ate bene. Oui. Uncle. Bani pili. Ok, Aya ce qu'il peut dire. Ne kɔni tɛ fila fɛ ne ka wari dɔrɔn ne ma ka wari dɔrɔn commissaire ko bɔ na dɛ Aya ce qu'il peut dire. ne kɔni tɛ fila fɛ ne ka wari dɔrɔn ne ma ka wari dɔrɔn commissaire ko bɔ na dɛ Petit, Aya n'a la carte d'identité. olu kɔni tɛ hali den sɛbɛn tɛ ninnu na Qui a la carte d'identité? Foyi t'an bolo yan nɔ. ne m'a bɛɛ yan Aw bina fangaso la, sariyaso la pièce ti aw bolo. ne y'a f'i ye ne ye min ka ko f'e cogo cogo a ka jugu ni nin bɛɛ ye Convocation balila an na bi. An siran ko jugu de sera yan. Confédération banda aw la, aw siranko jugu de sera yan. I b'o o ko kɔlɔlɔ dɔn. Ok. ne kɔni b'e kɔ monsieur le commissaire E de ye convocation tigɛ ka di ninnu ma n'est-ce pas? E yɛrɛ tɔgɔ dɛ? ne tɔgɔ Amadi Mayiga. Voilà. Ok, bon a ɲɛfɔ. N'i y'a ye sera yan n hakili la an y'a kuma kɛ ka ban nin denmisɛnnin fila ninnu ne n'u fa tun ka di kojugu ala y'a kɛ mɔgɔ ye a ma hɛrɛ sɔrɔ sɔrɔ ma basigi a bolo sɔgɔma o sɔgɔma a tun b'a den ninnu de bila ka taa fɛn minɛ n bolo n'u ye min ta an b'a sɛbɛn fo ka na kɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la banni kɛlen kɔfɛ sa e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ juruko la ne m'a fɛngɛ mɛ sisan 13 de tun b'a la a sɛbɛnnen bɛ n bolo a papiyew bɛ n bolo i y'a faamu n nana n ko k'o de sara a sarali ko t'u kɔnɔ a wari ko kun yɛrɛ fɛnɛ u tɛ fɛ k'a sara de n se ko ne ye yan Petit, o tɛ tiɲɛ ye wa? Ka ɲɛfɔ. Amadi ye mun fɔ ne tɛ se ka foyi fara o kan bilen a ye tiɲɛ de fɔ nka an ma ban ka wari sara wari de t'an bolo o ye nkalon ye dɛ monsieur le commissaire o ye nkalon ye dɛ wari b'u kun u bannen don ka sara de o tɛ se ka kɛ o n'i ye wari de i bɛ wari b'o kɛ dɛ ni wari b'u la de u bannen don k'an ka wari sara I k'i hakili sigi i sera yan fanga de bɛ yan aw de kama nin n'a a ɲɔgɔn ko. Petit, a dun ko wari bɛ aw kunna aw bɛ se ka wari in sara aw bannen don ka sara mun na? An ma ban ka sara o n'a bɛ an bolo ni an ma Amadi ka wari sara. nin dɛ monsieur le commissaire Amadi a fa Tarawele teri de ye ne ye ni ɲɔgɔnna bɛ se k'i jɔ ne ma cogo di o Amadi komi e yɛrɛ bonya kama an bɛ bureau kɔnɔ an tɛna kuma kɛ nin na quoi a tɛ mɔgɔ bonya.
Petit, ibe Amadika warisara. Walima, abitao boga palangono. Yamo! Monsieur le commissaire. Oui? On nous fait affaire à quand on a marié Jerry Bitiginier. Voilà! Nous avons fait un peu de temps. Vous avez fait un peu de temps. Joma doli bana gelya to afa fulula na ikuma fubal fofo afele mo siya ni ta koro ka mo jide kumaka anje de butiri anje yawi ne mo ngo warto le monsieur le commissaire o be yawi kama ha Perefu jumemba yira auna ka foko au fani Amadou Jenku bitiki Perefu tu bolo monsieur le commissaire Perefu tu Amadou yakli sigi isira ne fe ya abinyana boyani au fa walima ay seben do ka di awma ko aleni Amadou Jenku bitiki nyawa walima o papier bi awbulwa awu yira natane ay o papier ta ombulu ngani Amadiga ko ke chugala amun ndara la kumala ko ke chugoya dime aha client de fembela nenu fadila ko jugu amena nyonga me utaya ka foka je bitiki so mona fa beta warta kun aramadi ami ngo demerio we che ngo te cheri iso mona fa na ba di umbla ko kata fembele ngulu ne ba sebelo ne bisika mpato le kontu jigitu me utaya ka foka je bitiki yo o tsika kyo petit we tien wa wale ma wote tien di o tien le tume suno ba to la kunu ga ni kalabanchi la kunu ni i yere de ba go sigi ba to e be se kuma la tume beka Amadou ne mi enu ka kula nunu ye kalabanchi bandu commissaire ni le bandu au ye kalabanchi Petit ni awma Amadika warisa wala ina kuyo nauma Amadika warisa abita buke kalankono sisa Amadi ya fama ala nkira eta mangana ko Amadia ifa flan mo nya jato fara ga nyina ma kono ko mo nyate bi e bi joni ma ko Amadi me ni ma ballela sayadi mone wallahi Monsieur le commissaire. Oui? Tonton Amadia warsa c'est on y bien. Bara on te bara. An me an tout so mako. No dira ma wakati na me se ga warsa. Monsieur Amadika warisara di seti awiye au biga ka turiso makono ni o sarala au bisega Amadika warisara ka jeka wari dun ka tise ko sara we mana kandi na maka warisara au ko buke palankono sisa ai fenfonye misega me famde ante bara ta ya din masogona ya ni nyoko na jojo le bara la dubai ngona bi ki dadoro ka dun ki nyege eta roke kan shimanya ngamina petit apa Amadika warisara wo ba ta sara di na ta sara abi wuli mi ta offert me kaso kono sa abi Monsieur le commissaire. On m'a dit et on me négande que j'aime la tonton Amadia warsa. monsieur le commissaire oui tiens kelo be mi sigmo no fe dadu bla no fe godu o ko sa ere ko sebe a rakil nay kay mene oh aba Amadika warisara to goji ambassador kalo wafla kalo
Wafla. Amadi. E jena no yoma. Awo. Kalo wafla shiri ga gele o sara mangu. Yasa. An wari mun maralen bɛ so kɔnɔ an t'o d'u ma. Bi kɔni monsieur le commissaire u bɛ dɔ sara ne ka wari la bi. N tɛ wuli ka bɔ yan abada f'u ka dɔ sara n ka wari la de. Petit. Amadi y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka wuli ka bɔ yan ni aw ma dɔ sara a ka wari la. Wari mun kɔni b'an bolo so kɔnɔ o ye 800 de. 800? Amadi. Ni 800 bɛ aw bolo so kɔnɔ sisan e bɛ wuli sisan i bɛ t'o ta ka na nka sanni o cɛ e bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ wuli a teliya Yasa a teliya I kɔlɔsi dɛ bandi don dɛ. ale bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ sisan. I y'a kɛ cogo min na, i y'a kɛ cogo min na. I ma se ka pere denmisɛnninw kunna an ka se ka dɔɔnin sɔrɔ wari b'u kun. Yɔrɔ denmisɛnnin ninnu wari ɲɛnama t'u kun dɛ. Ne ka n'u ye ta dɔɔnin n'u bagabaga la ni bagabagali min kɛra sisan n b'a dɔn a tɔ kelen dɔ in b'a dɔn k'a fɔ ko ne fana bɛ n sɛbɛ la. I yɛrɛ fɛn. Wari in bɛ na. N'i ma a lajɛ ne bɛ ka pere-pere i ka fariya n'i fariyara i b'a dɔn u bɛ wari sara e f'i 800 i n'a la cɛ e yɛrɛ fɛnɛ b'o lajɛ. Nin bɛna ka bi ta kɔnɔ o ka ca n taara bolo ye dɛ. Da fɛnɛ kana sɛgɛn gansan dɛ n'i fɛnɛ y'a jateminɛ kurusi in fɛnɛ a ma tɔ da ne kan ne ka butigi datugu ni den sɔngɔ dɛ client ma ka taa fɔ ne kɔ yen nɔ e yɛrɛ fɛnɛ k'a jateminɛ n'a fɔra 800 fɛnɛ a fɔ fɛn tɛ den ma kɛ. Wari bɛ min? A ti ka na. Wari ti ka na. Monsieur le commissaire, ne ka wari ka sɔrɔ dɛ. N ka wari ka sɔrɔ dɛ. E bɛ ka muru min Basu kan na kojugu.
Ah, que dɔrɔmɛ 800 fɛnɛ nɔfɛ. Ne taara sɔrɔ dɔ ye 1000. Ne m'a f'i ye ko ni bandi de ya. Ne m'a f'i ko bandi de don. Kalabanci. Wari bilalen mɛ e ma fɛn min bila ye o bɛ ta cogo di? A bilalen t'i bolo yɛrɛ. Ka t'i jɔ kare kunna ka segin ka na k'e taara sɔrɔ ko dɔ ye wari ta. Dɔ b'o ta cogo di? Ka bɔ so sa ka wari to yen nɔ e ka taa sɔrɔ k'o tɛ yen. O tɛ kalabanciya kan yan. Ne tun b'a dɔn k'e malo ka dɔgɔ mais n t'a dɔn k'e kalabanci fɛnɛ. Monsieur le commissaire, nin ye de nɔ ye. E taara sɔrɔ dɔ ye wari ta? Non, nin ye de nɔ ye sa. N'i ma ko wari la kɔni nin ye de nɔ ye. E tɛ dugu jɛra cɛkɔrɔba dɔ n ka bitiki datugulen don 800 nɔfɛ fɛnɛ n ma mɛridilen don. Ok, n t'i tɔlen nɔfɛ ka na. I bɛna ɲɛfɔ yen. N'i m'a lajɛ de. A bila kun ye ka mɔgɔw nimisi wasa depuis ne yɛrɛ sigira dusukasi ni dusukasi kɔ dɔrɔn. Ne ko e mun kalabanci sugu ye? Han? Ne tun b'a dɔn k'i malo ka dɔgɔ mais ne tun t'a dɔn k'i kalabanci. E ka wuli yan sisan e ni kɔrɔkɛ a ka bɛn a kan k'i bɛ taa wari ta ka na. E bɛ na ni ɲɛji ye sa ko wari taara. Jɔn b'a ta? Sokɔnɔna b'a ta? Han? A t'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Den dugu jɛra ni cɛkɔrɔbatɔ de b'a nɔfɛ n ka wari ta ka sɔrɔ 800 fɛnɛ kama a bɛ ka n tɔɔrɔ ten tɔ. Nka e b'a dɔn dɛ ne t'e kɔ ni fila ni ɲɔgɔn de kɔ. E b'a dɔn ne n'aw fa ka jɛ bi la jɛ tɛ. A mana gɛlɛya cogo o cogo e k'a lajɛ i ka ne faamu mɛn. N faamu. I y'a faamu. N'i ye n faamu dɔrɔn nin bɛɛ bɛ nɔgɔya. N faamu i ka dɔ bɔ kasiba in na. I y'a faamu wa? N bɛ k'a f'i ɲɛna cogo min i y'a faamu wa? Voilà. Ninnu ye mɔgɔ molobaliw de bandiw de don. N ko ko ba sisan a b'a fɔ an fila ye sa k'ale ka wari ta ka na a bɛ nin ɲɛji ko o ma sɔrɔ. I kun bɛ ka min ɲɛfɔ an ye a fɔ a ye. Yasa a kɛra cogo di? Zuu ye wari suɲɛ. Ko e ye kuma in mɛn ka ɲɛ yan. Zo ye wari suɲɛ. Monsieur le commissaire, kana nin ɲɛji ninnu ne ye koyi. Nin ye bama ɲɛji de ye. Tana Amadi. Ale kana ko Tana Amadi. Nin ye bama ɲɛji de ye. Ninnu bɛ se ka bɔ n kɔrɔ cogo di sa k'u b'an fila nɛgɛ. Nin tɛ ka denmisɛnninya k'an na yan. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ka bɔ n kɔrɔ sa k'u bɛ taa wari ta ka na ani ɲɛji bɛ na ko zo ye wari ta. A tɛ nin na zo min taara don so kɔnɔ a b'o de la. Nin tɛ manamanakan yɛrɛ ya. Ne mago bɛ ka wari de la commissaire. O ye kɛ ka baara la de. Ala ni kira kama. Eh petit. Non. Petit. Non ma tiɲɛ fɔ. Non ma tiɲɛ fɔ. Mais taga fila bɛɛ de k'a kɔnɔ. Aw b'a bɔ kɛ palan kɔnɔ sa. Ka bɔ yan sisan k'i bɛ taa wari ta. Aw yɛrɛ ko anw ma ye sisan ko 800 de bɛ aw bolo. E m'a fɔ wa? Han? O 800 bɛ min? Yasa e ye turuwari kɔfɛla le ya. Ne y'a bɛɛ lajɛ waati. E ka kungorodonna jukɔrɔ la dun. Commissaire, e ye cɛ di yan ne yɛrɛ bɛ taga lajɛ ka na. Kana sɔn dɛ! Kana n'i y'a kɛ i t'a ɲɔgɔn jɔ dugu filiji la. Kari bila ka taa. Ayi. Ale yɛrɛ e ye ne bila ka taa ne tun ma da nin na. N'i y'a kɛ n'i y'a kɛ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ. An ka cɛ di e ka taga lajɛ ka na. Nin taara lajɛ sisan ka na ale ko k'a ma taa sɔrɔ yen. Ni nin nana a tɛna fɔ ko so yɛrɛ tɛ yen k'ale taara sɔrɔ so tɛ yen. Ni nana ko wari tɛ yen sisan nin tɛna taa ko zo ye so ta. Kana sɔn dɛ! N'an bɛ min kɛ yan u ka kɛ ne mago bɛ n ka wari de la. E ka taa lajɛ ka na. A ye n kɔrɔkɛ ma ye. Amadu a bɛ i n'a fɔ Tɛnɛ bɛ ka min fɔ tiɲɛ don dɛ. Tɛnɛ ka kuma a bari bɛ tiɲɛ fɛ a ka ja tiɲɛ yelen tɛ fili dɛ. Ne ɲɛ bɛ n ko la cogo min na an ka fɛɛrɛ kɛ k'u wele tuguni k'u bagabaga. N'an y'u bagabaga sisan an bɛ se ka tile 2 d'u ma. Tile 2 kɔnɔna na n b'a fɔ k'u ka kɛ 1000. Donc n'u nana ni o ye an bɛ se ka u labila kalo o kalo o bɛ 1000 sara. O bɛn. O ka ɲi kosɛbɛ. Hakilina in ka ɲi.
hakilina atmene yɛrɛ kɔnɔ nka komi ni ko bonya ta ka di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka falili mɔgɔ ma k'a kunkolo minɛ a la siga t'o la mais nin tɛ baasi ye i y'a fɔ cogo min na k'a tɛ ten i b'u wele n'ala sɔnna ma n'i bagabaga i ɲɛ kun e yɛrɛ fɛnɛ i ti ka i kolo gɛlɛya dɔɔni ayi fanga ye fɛn dɔ de ye fanga bagabagali yɔrɔ ka girin ka pɛrɛn-pɛrɛn o yɔrɔ fana bɛ yen i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen n'u ye denmisɛnninw de mɔgɔ tɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛn nin kunna sinon o bɛ traumatise i m'a faamu wa n'u hakili murutila dɔrɔn cɛmannin dɛ i kolo gɛlɛya bolo cɛ de don hali ni musomanin in t'a fɛn dɔ de i kolo gɛlɛya cɛmannin bolo dɔɔni i y'a faamu donc i m'u wele ka na voilà n'u bagabaga wele u bɛ sɔn kosɛbɛ dɛ petit a na Assim. Petit, sisan komi aw ko 800 taara a bɛ i n'a fɔ bamananw ko ten ko tile na yala n'a ko k'a ye ala ye maa tɛ se ka soso an bɛ tile 2 di aw ma tile 2 kɔnɔna na a b'a jija a bɛ 1000 ɲini ka na n'a ye a y'a faamu wa tile 2 ka ca monsieur le commissaire n bɛ k'a f'i ye i bɛ k'a faamu wa wari bɛ ninnu bolo koyi i kana fɔ k'i bɛ ninnu ka ɲɛji ninnu dɛ wari b'u kun u ka wari labɔ e ka baara de y'o ye ne y'i faamu i ye min fɔ Amadi tiɲɛ don nka tile 2 man ca nin ko in a tɔ bɛna bɔ Amadi de ka bolo de kan sisan tile 2 a bɛ 1000 ɲini ka na ni a ye i y'a mɛn wa Petit n'aw mana ni 1000 ye tile 2 in kɔnɔna na ne bɛ min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn nka o ni kalo o kalo 2000 fana o tɛ kelen ye dɛ a y'a faamu wa komi aw ko Zo de taara ka wari in ta o yɔrɔ kama an bɛ tile 2 di aw ma aw b'a boli togo sugu fɔ a ɲuman kan a bɛna ni 1000 n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ 113 n'i ye 1000 sara o la tile 2 in kɔnɔ a dɔ bɛ bɛn 2000 a bɛ bɛn kalo joli ma de dɛ kalo 6 tɛ yan kalo 6 don o sɔrɔ ka gɛlɛya cɛ tɛ baara de fɛ o de y'an tiɲɛyɔrɔ ye depuis a ka cɛkɔrɔba bɛ yan cɛnin tɛ sɔn baara ma a bɛ ɲa n y'a fɔ cogo min na i y'a faamu wa e ko cogo di n'Ala sɔnna i ɲɛ wagalen bɔ ɲɛ la dɛ ba taara den ɲɛ filɛ b'a ko tɔni ba ɲɛ e ta danna ɲɛ de ma o nin bɛ fɛn jɔlen na o i bɛ se k'i ɲɛ waga faama ɲɛ la cogo di ka kuma ta kuma mara k'a yɛrɛ ka n'a fɔ ɲɔgɔn bɛ kuma de la kuma i y'a fɔ cogo min an b'a k'i ta ye a diyara an b'i fo a diyara aw ye a bɛ n fo a ye wuli ka bɔ n ka biro kɔnɔ foliko de kɛra yan k'a wari de sara o de fɔra ye foliko don wa monsieur le commissaire ni ne y'a faamu bi bɛɛ kɛra foyi ma sɔrɔ e dalen b'a la ko ninnu mɛnɛ yan u tɛ na ni wari ye o u bɛ na ni wari ye tile 2 in n y'a fɔ cogo min na walahi a bɛ na n bɛ ni petini ba faga cogo min na fo yɛrɛ ye ni dɔgɔmuso kɔni o bɛ kasi la dɔrɔn a balimamuso sagi o bɛ kasi la dɔrɔn nin ye bandiya a y'a kalan de n'i ye nin i b'a fɔ k'a bɛ sira hali nin tɛ sira jinɛ ye e ka nin to ne ma tɛmɛ ne ma wari de fɔ ne ma tɛmɛ ko tile 2 wa a ko bɔra e yɛrɛ ka bolo kan ka ban ni tile 2 sera o bɛ na n'a ye nin tɛ baasi ne yɛrɛ ka butigi dalen depuis sɔgɔmada in na ne bɛ taa lajɛ ka t'o dayɛlɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ a kana na kɛ wulu sogo 2 gɛnna ne laban min ka kɛ fan 2 tiɲɛ dɛ o ye ni baraji ne bɛ boli i gɛlɛya dɛ ni ala sɔnna i k'i banba e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛn in de kalan ni ala sɔnna Amadi Amadi tiɲɛna ni denmisɛnnin
denmisɛnninw ka tɛ ka gɛlɛn. Yasa, an ka wari ɲini ɲɔgɔn fɛ hali san ka ɲɛ. Moriba, nin tɛ minɛ bɛɛ de yan. Ne ye nin bɛɛ lajɛ. Ne ma wari. Fo ni yɛrɛ. Yasa, Amadi bɛ ka ko min kan na, est-ce que a bɛ k'i miiri kosɛbɛ? N'a fɔra an tun jigi dalen bɛ ale mɔgɔ min kan, n'ale tilala ka nin ta k'an sɛgɛrɛ, a bɛ mɔgɔninfin jigi latigɛ. Ne dara la sisan ni ko diɲɛ ka lu ye. Tonton Amadi bɛ ka min kɛ, e yɛrɛ b'a dɔn. K'a bagara ma. Fanga fɛnɛ ka tila tuguni k'an jalaki. O bɛɛ n'a ta, ne tun b'a fɛ k'i ɲininka. N'o y'a sɔrɔ I ye wari in kɛ min ye, I k'i tilen k'o tiɲɛ fɔ n ye. Ne ye wari kɛ min? O kumana e ni ne bɛ nin so in kɔnɔ yan. Halisa e ma ne jogo ɲininka dɔn a Moriba. Ne bɛ wari in kɛ mun ye? K'a wusaya e ma. Ne man ka kuma dabɔ nin kama. N'i y'a ye ne y'i ɲininka, an bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ, nka n'a digir'i la, I bɛ yafa n ma. A ma tɔɔrɔ. Moriba, ka fɔ an tɛna daraka dun bi tuguni. I b'a dɔn min nɔ, o don ne taara finiko so min kɔnɔ. Bi n bɛ taa lajɛ yen nɔ ni baara minnu bɛ yen n b'olu kɛ walasa u ka se k'an sara an ka dumuni ye. O ye hakilina ɲɛnamanba ye, nka ne yɛrɛ jɔrɔlenba de don. Barisa kunu an ka polisi lataga ye. O kɛra sababu ye ka mɔgɔw ka ko bɛɛ ɲagami. Ne yɛrɛ ma se ka taa baarayɔrɔ la kunu. N nana taa sɔrɔ o ye dɔ bila n pilasi la baarayɔrɔ la. O ye tiɲɛ. Ala k'i garisɛgɛ don a la. Ami ami. Nka ne balimamuso kana na jɔrɔ foyi la. A tant que ne bɛ yan a bila I kunna ko ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don. I y'a mɛn? An tɛ sira kɛ kelen. Ala de ye bɛn k'i da ka mɔgɔ an kana baara ɲɔgɔn ma ca. Kelen kɛ min ko ye balimamuso mana fɔlɔ. Yasa yɛrɛ min bɛ tuma dɔ la sa. Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Merci. Alhamdulillah. Dimari. Merci. Ba. Ne hakila biti folengoro yake. Folengoro. Kum folengoro to yadda maka yo. Ne hakila ne misi butiki dala ke kono ne hakila ka pele bena. Ma pele so na yɛrɛ labana ngudi bena. Ngana na sɔrɔ sigilen no kan kono ya. Amadi. Ali tukuma ji be sori ka tunda I cɛkɔrɔba to. I ka to dugu ka jɛ. Dugu kɔni jɛra o. Dugu jɛra dɛ. Depuis dugu jumɛn ni ɲama b'a sɔrɔ baarakɛla jumɛn dalen no bi. Dugu jɛra dɛ monsieur le commissaire. Dugu jɛra dɛ.
ni ma jate minɛ ne ka manisi bannen don n ka sukaro bannen don n mago bɛ wari la pour que ka se ka taa minɛnw ta a bɛ kɛ cogo min ta dɔɔni ne bɛ taa minɛn ta minnu bolo olu fana y'u b'a jɛ ne la yɔrɔ a tɛ ɲɛ a bɛ kɛ degun ye. Amady i t'i hakili sigi ba an wulila ka bɔ sunɔgɔ la sisan e ka tile lajɛ i bɛ sɔli ka na don mɔgɔw kan n'a fɔra ko debe ye tiɲɛ dɛ nka waati fana ma se dɛ a bɛ sɔrɔ dugu jɛra sisan maaw ma balo la fɔlɔ fitiri fana ma se bi kɔni bɛ ba ma sɔrɔ tile ma bin ma. A jate minɛ dɛ monsieur le commissaire ayi tɛmɛnen n'a kɛra cogo min ta ne a kɛra degunba de ye ne bolo ne ka manisi bannen don n ka sukaro bannen don. Amady mais waa kelen bɛ se k'o bɛɛ sɔrɔ cogo di i ka manisi banna i ka pomme de terre banna i ka sukaro banna i ka sɔ banna waa kelen bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ Amady. E yɛrɛ fana ka jateminɛ kɛ hali n'a t'a sɔrɔ o fana dafa ka di dɛ an bɛ taa ta de ka n'a feere ka n ka tɔnɔni ɲini a kan ka t'u ka wari d'u ma ni wari mɛnna ka se fɔ nin kisa fana na e yɛrɛ fana ka jateminɛ a bɛ minɛn tali gɛlɛya. Amady i hakili sigi n'u nana n bɛ wele. Baasi t'a la ne kɔni bɛ taa ka na. N'u nana dɔrɔn n bɛ wele. Ayi ne kɔni taa ni ka segin kɔni a tɛ foyi kɛ ne la ka tile yɛrɛ d'a ma. Ali dugu ma jɛ est ce que a tɔ laban Amady tun nana ne lawuli ka bɔ n si kila kan et pourtant dɛ ni nin bɛ hakili sigi waa kelen na se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ Amady nin est ce que ne ka ko ni Amady ka ko an bɛna ɲɔgɔn ye tan n'u nana n bɛ wele Yasa, kau curi. Sawa. Muriwa, ini sonjari no bire. Ngo bintaling bara orora. Nkun joroling parido. Nga, nye kunu kuma explica nga patron. Ngo amme police la. Yoroni kile aya fam. Abo kote problème. Nyete. Ini ga bara wardi. Keme woro. Ngane tajara ni tem. Nete. Ni sara war flen. Keme fla. Nete. Ni shegiri. Tona Amady ga war mo bebe. Amna besa. $65,000. Watan saba. Ya saya dumen bongi. Numa delgani kuma fiya. Iko nta fo itari yere di chawdi ma. Wan ma yeshu enneke. Ya sa. Yi horoni. Ko do malo akanyi mine. Ebe ni bongi nga nalaya ni ma do dajugu fe. Ni ma jayene. Tuma be ba tumenu fayi kan na fadin todu ni mine Muriba kabi ambulance yo mona ni de la ko mege ila fuge tigene la sen digirima ima ko kenila nga nin keleni ngoni ni ne dabal bayga kula ni ma shwenge wani mangana mungefen ne tarafin gula romna untu sidile me masega barage me kashila nga padron di ngeri na nanyinga kume kashila muna nyere kuma songa nye faena ne fena nye faena nga bitikiti manga karibu anu ribenyo kono ritara na impulsila kaga watan sabab manfala kagu kangasara andum te barala nore nye faena afene shegi ndinema kuniga nadi kanga tasara sine ne mashu Yasa ete dem senwero ay shegi ndima koma bola o mane be ndugila ne be tan kono fo joina aya dima kungele jumenila e kon ma don Chete fendi muso ma fulati.
ni ko ma bɔ a la ne ko ma da la hali sisan. Ne kɔni ma deli ka nkalon tigɛ ye wa ne tɛna nkalon tigɛ 13 kama fɛnɛ. A y'a di ne ma ten wa a ma fɛn wɛrɛ fɔ ne ɲɛna. Ne balimakɛ Dana ne tɛ ka nkalon tigɛ ye wa a yɛrɛ b'a dɔn ne ma deli ka nkalon tigɛ ye. Ni ne ye nkalon tigɛ ye san ko n ye nin wari in sɔrɔ fɛn o fɛn na ka sɔrɔ o tɛ. Ne y'a tigɛ n yɛrɛ de o parce que ni e tɛ ne t'a dɔn ne bɛ n kɔnɔ fɔ mɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ. Dana ne tɛ ka nkalon tigɛ a dira ne ma dɛ. N'i ko ten n y'i ka kuma faamu nka an bɛ Amadi ka ko kɛ cogo di? An bɛ taa nin d'a ma kɛ an bɛ taa sɛkin d'a ma. Ayi o tɛ ne fɛla ko ye i b'a dɔn Amadi ye kalaban ci de ne kɔni fɛ an ka taa komisariya an ka taa di komisɛri yɛrɛ ma. I ka o kuma y'akilina ɲɛnama ye an ka taa. Oui. Angle. Marie. O don o ne ni fila ɲɔgɔn tun bɔra yan nɔ. Bitigitigi Amadi ka wari ko de don. Wa kelen nana wa? An nana labɛn de. An nana labɛn? Awɔ. Ne sayi de. Ça c'est bien. Hein? C'est bien, c'est bien. Ok, donc maintenant comme on a ni appelé ça, à va voulu nous claquer. C'est bien. Mais il va y avoir aïe voir ça. Avec femme. Ok. Merci bien. Je ne vais pas nous la semaine. Adieu flanouille. Rasana. Kana sira saigere. Oh. Oh, mais moi flanco là, ne peut pas fla pas si on peut me reconnaître. Oh, on a la qui est bon. Ah, c'est bien, c'est bien. Ni tonton Maïdana, il vient nous boulot, il vient nous dire. Aïe, ajouter na ajouter. Aïe, aïe, on connaît. Amsekata. Oui, Amsekata. Vraiment petit. Merci. Amsekata. Flani, Aniti. Ah, c'est bien là que j'ai regardé. Là, tu là. Amadi ko wo dem sen tema nyana mai. Ese Amadi yere jere. Ndane kele ka inga yere mahro ya soro. Ko mo mu tse ka kemeshi gisara. Mati kwa kilima. Ne wunda na mishegi. Nde tare tare. Ne laba me wa. Bana me wa kilimbala. Ni wari na wasa me wa kilimbo ko di Amadima de le ko ngo dimsenu be wari sara kalu wa fa metina mita sota waaw me sota ni sota me mi lo ba de so kalu me wa fa ta Amadi bula aka tu ne ba do Amadi mina dabiri ne dala sana le ka dabiri nyere fana ba dabiri mba do abina bo kala mo wati mina o ba soro nkira wartigi bai ni so bata nga so dene ati do dezo to ni ka so do na dezo do la ni tento ka bulungu ji nga so njero voilà nga so mina aribela sa ko so na million tay do na million tay doro kalu me wa Fred Amadi ma fo kalu wo o ba soro nyere kera wari patigi. C'est bien. Mita bangda, mita ni war labo. Et na boka lama.
Commissary Nali, commissary, Koti Nali, Subita, commissary Nali, commissary, Subita, commissary Nali, commissary Nali, commissary, I'm addicted to commissary. Akara tuguni fole ngoro to e dala magay do fo wala be se kuma te do sudale ma me bora comme so la bila so ngade na ko kalbi kam masino ayre ana ma be kili fele kan na fo comme ça ni na ngum ne banduri Amadi ko me ne ko amadi wa Amadi eti fe kuma to wa do anganyo ko ti fale ma ko amadi ya ni mo ni ma sa ko kuma eti kuma to do ne ga sira to la I ga sira to la wa itemeni dana sa antara commissaire fait ay war besana blominari ne bodo mo warsa ne bora commissaire ga bureau la sumade na ka o ma se no kuma te ga warsa biga ka folo na labai iga do anga ni violence eta suno yaklite muno we bala I totoro ko kele mere yore motanto aywa nyame ne ko ne kuma be fie ka ba I den iga wardi wa ante nyogon don blene en fatiye en balmatiye ni sera maya na ko kila yasa debe na folo yasa koruma do gashilare Ai, ye mingere, ore nyana. Nga, ni sigale mbaru tonto amadi ni commissaire la. Ni magara ni nyere na bene warwena. Munga gele. O tu ya amadi ga warga sara. Ote. Oh. Ya sare. Ni nyebe nko ina chuna. Anata commissariat la. Suno be so man ko inda biranda la ne. Sare be so ngagechi. Aga. No, dia. Joy. Ada body. Hah? Coba. Agak tu deh. Agak tu deh. Joy. Nea, ne budi federal. Ibe mungo? Me commissaire de ko. Ne de commissaire? Ayete. Commissaire mimeya ayete. Ci ora fi mai. Ne kama ale ma bon sibala. Commissaire ko ne kama ya commissaire de ma. Cɔkɔrɔba ngo commissaire flaté a ne ko. Ne fene te do commissaire yo. Re fene tay. Che kala la fara me. Ede mi ne o join. Ne be min ko che jan. Fini fi ma me to wakala. Bon sibala. Kore kante sergent kotigi ma. Sergent o ne ba do commissaire ne ko commissaire di. Ne clé fla voyage ni ngai ninga clé di sergent mankoya. Bon, mu ne ba wudi ñoko ci sa. Affaire de be. Non, faut tanje comment arrêter en kaba. Na ñu ga ma fengen ko. Ya fam. Faut été. Ina de ñonte. Ere fene ta che kele la fara me na ma tuita le fasu gi fara. Che ni ngali fene. Cɔkɔrɔba aketo. Fente. Aketo cɔkɔrɔba, nya fam. Ere fene. Nya fam. Akay. Ko fente. Inte. Kori kotigi te ga dabri ne dala. Ateso. Nin kira cin. Ken ngo kuma ke to ba yara ka fu. Komisariya farben na men. Ai kotigi te so. Nin kira cin. He se me minga jira ni kungulo kala bala fanu. Ni ti sa ka cin. Pa. Allô? Bonjour. Bonjour. Ça va?
Oui, ça va. Commissariat d'eau. Oui, commissariat d'eau. Voilà, on m'a commissaire là. N'est-ce pas le commissariat? Ah, d'accord. Bangui Mogodou. Bangui Mogo. Ah. Anika agent dominé. Les gars, agent. Chef Langolo Novabolo. Oui. Faut signature Baga quoi. Faut signature. Attends. Kotiki Koulibaly. Sergent Kotiki Koulibaly. D'accord, pardon. Ah, d'accord. Avant Bologora, il y avait des gens. D'accord. Ok, d'accord. Nya famia mais nga élément blagata avec agent ni cheki berdi ou makana ne rebe occupé à faire là non. Ah d'accord, problème faut Voilà, merci beaucoup. Merci. Je comprends maintenant. Peut-être que tu vas ma songa faire fouillana. Là, c'est un problème. Sergent, quand tu es yurugu de l'année qu'on fait un commissariat. Oui. Mbandi. Amo le commissaire. Commissaire. Jam dasima fima inkodoa. Basi dia, nyafanya. Ausi. Amena sam. Sergent. Comme ça. Eh bien, non. Comme ça. T'es peiné au boulot là. Mais les chats volent comme lui. Voilà. Mi chaki di ma only. Ni. Ama na chaki di e ma wari. Ne pourrait pas la mena. O chèque kune. Mone ya client to ere e tara ni chèque ye chèque mbomi. Kimi to encaisser bangila. Chèque ne atomodi. Katomo. Di ma to mane adina. Amana chèque de mano e atono amadi ga war ko jurula. Monsieur le commissaire, nous nous avons dit que la wari bomnare, au chèque de flemme. On a fait des gars de ça. Prévu de voir pour là. Ah oh, ah si, kaye bon aïe. Kaye tu mets. Naïra non. Yaki va la bonne. Ah oh. Mais. Nene doit. Ah oh. Et qu'est-ce que tu as fait là? Doumaya. Tissig. Aïe, c'est qui d'abord? Jati. Oh. Et nous viens. Ne chagi to nyamada. Karukuma. Sergent. Chokoroba do fene bora no ko aka jurubi la wan tara aka war ko do ba woni nyogonte. Chokoroba do. Ama so na nyefa ko abi ina ere ni nyogonte.
Tono Amadi de do. Dangana be min kana ta fugula ba kuna. Awo. O ya tonton ni. Awo tonton Amadi de do. Ani ale ben na ko war ko ni. Ni shegi mari. Awo. Ani miro wa kuna. Awo. Yeah. Katoko. Amadi. Allo, salam alaikum. Wa alaikum assalam. Kono basi jamaatu. Basi fuite na alhamdulillah. Chalo. Amadi do. Amadi do. Commissariat do naiga war mine après le merano itele kana 600 bi ga war dima. Alhamdulillah. Wajara ko sebe. Tele ale. Dingi manjaw. Yo ye sisa. Alhamdulillah. Oh ma kambe soni. Ako be no ya sisa. Sergent. Oui, commissaire. Et nous avons intellectuel to FC ka chaki tom to di katlaki to encaisser bangila. Ama tomore ani Adam. Hein? Oh, c'est une. Ane madima. E mane fila ɲɔgɔn do kaso la warigo min na o wari de shagi mana di e ma. Ni. Eh, Denou, il n'est qu'à dire. Eh, ça suffit. Ne taara bɔ bolo la sisan. Ni ne kun tɛ kun ti don wo la yan. E tɛ finitigiw tɔgɔ ɲuman d'u ma nin na dɛ. Mais an ka cɛkɔrɔba ma kɔnɔ. On va mettre tout ça au clair. An bɛ nin bɛɛ lajɛ yan sisan. Hali bɛ se ko tɛ. Cɛkɔrɔba i bisimila. Sergent, sigilan kelen ta kɛnɛ ma kana d'a ma. I sigi. Cɛkɔrɔba, hakɛ to i sigi. Ni de Amadi ya? ale de do. Nini tiga commissariat. Commissaire, n'était commissaire, kana fo mako commissaire, ne sergent. Ye, sergent depuis ngolola ne chafore ki nyela. Même fille, il est tous les mecs qui ont bien néa. What you mean de ngala kana nga problème néa. Ite taw dire. Ni le taw, ndaw ni de ne. Sou ta frak li ta frani sayate. C'est pas possible. On va faire ka fa donner la nga commissariat kono de ba. Monsieur le commissaire, ni kana fo mako commissaire. Il te comment faire? Il te comment faire? Est-ce que la va comment placer il te comment? Il kana fo mako commissaire de. Il te commissaire ne sergent. Ate te meninga. Kaba ko dai chekana kono mai. Awo. Il meno là. Mamala, ni ne commissaire ne sergent. Hey! Ça suffit maintenant. Assez là dans quoi. Donc tu vas aider nous nuit. Idée on est donc. Ade Dawi te di ni sayate. Faut te ni fafra. Là c'est sérieux. Anti donne dingai. Anya fo. ni anw fa tɛ yɛrɛ de ale de nana n'a ye yan nɔ k'a ka juru banna an yɛrɛ tun t'a kalama k'a ka juru banna dɛ bari yanni an fa ka ban a ma juruko kuma fɔ an ye a n'a cɛla la a ye min fɔ a ɲɛna k'o de k'a ni a jɛ ye bitigi sisan wagati bɛɛ nin bɛ taa kama du kɔnɔ a b'an neni tuma dɔw la yɛrɛ a b'an bugɔ ko parce que ko an fa bana k'ale ka wari sara
o don de an minɛ ka nala in yan jagoya la ale ni i ka sergent u y'an datugu yɛrɛ u y'an bila kaso yɛrɛ kɔnɔna la u ye ko bɛɛ lajɛlen danga hali wari mun m'an bolo so kɔnɔ u y'an ɲininka ko joli k'an bɛ se ka joli sara fɔlɔ bon an k'u ma ko 800 dɔrɔn de b'an bolo an bɛ luwanse yɛrɛ de la i m'a ye ko f'an ka nalo 800 ko ani kalo o kalo 2000. Ne b'a fɔ dɛ ne tɛ e de y'a fɔ ne tɛ Sergent o kɛlen sisan an kɔni nana ni saki ye siɲɛ kelen an y'u ka wari bɛɛ sara. n tɛ butigi la n bɛ ci la. cɛkɔrɔba i bonya kosɔn n tɛ fɛn f'i ɲɛna. hakɛ to. bon an kɔni bɛ yan o de la. donc aw de nana ni sɛki ye. awɔ. ka sɛki di sergent ma. awɔ. aw sergent prévu bɛɛ tɛ ɲɛkɔrɔ yan ne yan mun bɛ yen. saki ne y'a faamu aw nana ka na wari di commissaire ma. i ka 17 mun kuma na. cɛkɔrɔba ne ko cɛkɔrɔba k'i bolo wuli tigi kan i b'o kɔlɔlɔ dɔn sergent commissaire i ye ten ni malo mais an bɛ tila ka nin ɲɛnabɔ yan e ni ne ne ba o tuma na fɛ e fana ye sɛki suɲɛ de yan. ne ma sɛki suɲɛ ne. Yasa sɛki suɲɛnen. sɛki min bɛ ne bolo bange mɔgɔw de ko k'a suɲɛnen don. ne ma suɲɛ ne bɛ taa baara la mun fɛ yen n ka patron denkɛ de ye sɛki in ci yan. i ka patron denkɛ. awɔ. o tɔgɔ. ka taa dun b'a wele ko Dawuda dɛ. zo. cɛkɔrɔba n b'i bonya quoi. hakɛ to. u b'a wele ko Dawuda. ne welela ka tɔgɔ min fɔ ne ɲɛna n b'o dɔn. non Dawuda tɛ nin kan yan. ne kɔni ma su. Dawuda jamu. Batili. Batili kɔni bɛ nin kan yan mais Dawuda tɛ nin kan yan dɛ. ne kɔni ma su. e m'a suɲɛ. bange mɔgɔw de ko k'a suɲɛnen don. a dun prévu b'olu de bolo olu de bɛ sɛki tigi wele ni sɛki dira n'a ma ɲi olu de bɛ sɛki tigi wele ko sɛki dɔ bɛ yan nɔ k'a ma ɲi a bɔra e kɔrɔ la wa i y'a dɔn min. ne ka patron denkɛ de sɛki in di ne ma ne m'a suɲɛ aw bɛ se k'a wele k'a ɲininka. n b'a wele. kalabanci don dɛ. cɛkɔrɔba kaso b'an bolo yan dɛ i cogo dɔn. cɛkɔrɔba kɔni ne kaso man kan. bon i daminɛ. commissaire bɛ kuma a ko fɔra ko sɛki in suɲɛlen don e ye sɛki di ne ma wari ko sɛki ko ne ma wari ko in yɛrɛ de faamuya aw bɛ se k'u ala o la k'o fɔ n ɲɛna n b'o mɛn yan. a ko fɔra ko sɛki in suɲɛlen don e ye sɛki di ne ma wari ko sɛki ko ne ma wari ko in yɛrɛ de faamuya aw bɛ se k'u ala o la k'o fɔ n ɲɛna n b'o mɛn yan. sisan Amadi min filɛ nin. monsieur le commissaire i bɛ hakɛ to wa nin fa terikɛ de ne a kun mankan de ko Amadi bonya ni bonya tɛ. cɛkɔrɔba o ma bɔ e yɛrɛ kɛwale la hakɛ to kana ka kuma tigɛ bilen. n y'a mɛn. i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na an fa terikɛ de don a n'an fa tun bɛ jɛ la a mɛnna an fa k'a ma
k'a bɛ baara kɛ magasin mun kɔnɔ k'u mɔgɔ 2 de jɛ bitigi ye. Bon an fa bannen sisan tile damadamani a wula kama k'ale ka juru b'an fa la dɛ. An fa y'a kɛ tan a y'a bɔ tantɔ. Côté ko la Amadi ma mun k'an na. O de y'an se yan nɔ bi. Sinon an ma deli ka kojugu foyi ta k'a sɛgɛrɛ. An tɛ juruko kalama fɛ. An tɛ juruko kalama. Juru min bɛ aw la aw t'a kalama ko a fa ani aw fa ni ɲɔgɔn cɛ ko juru bɛ. An t'o kalama hali bitigi ko la fana a ko k'an fa ta tɛ bitigi ye et pourtant an fa ko k'u mɔgɔ 2 de jɛ don. Donc bitigi in ye tiɲɛ de ye. Awɔ. Min bilalen don aw ɲɛ. Bon an kɔni t'o dɔn an fa kɔni ko k'u mɔgɔ 2 de ta ye bitigi ye. Cɛkɔrɔba. A b'o cogo la wa? Ni kuma di ya monsieur le commissaire ne kuma. N ye kuma di ma. Denmisɛn ninnu ni n'u fa bɛ jɛ la k'a bɛ mɔgɔ t'a dɔn ko ninnu ba bɛ furu yɔrɔ o tɛ bila ko ye dɛ. Ninnu ka cɛkɔrɔba an jɛra wa danaya tun b'an cɛ kosɛbɛ. Ala m'ale kɛ sɔrɔtigi ye. Sɔgɔma o sɔgɔma ni kungo min b'a da la a b'a denw bila u taa dumuni minɛ ne bolo an b'a sɛbɛn. N'a y'a sɔrɔ ko ne n'olu fa jɛ tun ye bitigi ye fa in ɲɛnama a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a tun b'a fɔ ninnu ɲɛna mais u ɲininka n'a y'a sɔrɔ a y'a kuma fɔ don wɛrɛ n'a sa don tɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni mɔgɔ hakilima a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ. An jɛ tɛ bitigi bi an jɛ tɛ sini ne ka juru de b'a la n'Ala ma ɲɛ k'a ka kalifa minɛ la 17,000 ninnu yɛrɛ y'a seere sɔgɔma o sɔgɔma u taa manesi ni dumunifɛnw minɛ ne bolo yɔrɔ a ma nɔgɔn juru don kun ye i ka se k'i mɔnɛ bɔ ye mais n'a fɔra juru donna k'o fana tɛ ka se ka sara fo n tɔɔrɔlen don ko la. Cɛkɔrɔba n y'a faamu. Papier bɛ e n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin juruko in na wa? Papier dɔ bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ ninnu kan ka wari de di e ma wa? Papier bɛ yen wa? Sɛbɛn. Sɛbɛn. A papier tɛ yen. Sɛbɛn tɛ yen. Hein? Papier t'aw fana bolo wa? Min b'a jira k'a fɔ bitigi ye aw fa ani Amadi ka bitigi ye wa? Papier t'an bolo. Aw fa ma papier ko la? Ayi. Nin ko ka nɔgɔn. Cɛkɔrɔba. I ka juru foyi t'u la. Ka d'a kan papier t'i bolo min b'a jira k'a fɔ juru bɛ i ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Papier t'a la foyi foyi. Donc i ka juru t'u la. Cɛkɔrɔba i b'a fɛ k'o sɔsɔ a sariya? Ayi m'a sɔsɔ. Papier foyi t'a la ni papier t'a la a bɛ komi fu don. Sariya bolo kan. I y'a faamu? N y'a faamu. Aw fɛnɛ papier foyi tɛ aw bolo min b'a jira k'a fɔ bitigi ye aw fa ani nin ta ye. Ayi papier t'an bolo. O papier tɛ yen. Nin ko ka nɔgɔn. Aw ka wɔrɔ tɛ aw fanicinin o don sa wa? Aw fanicinin wɔrɔ tɛ aw ni ani ɲɔgɔn cɛ parce que papier t'a la prévu t'a la. Cɛkɔrɔba i ka juru t'u la. Bi ta ko bi ta ɲɛ tulo kana don a la. N'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ cɛkɔrɔba. A y'a faamu? Cɛkɔrɔba i bɛ se ka taa. Sira bɛ n bolo. Sira b'i bolo. Tɛmɛ fɛ tɛmɛ fɛ. N denkɛ ni bara diyan. K'a b'u fo. An bɛ juma kɔnɔ dɛ. Manamuso. Chèque suɲɛlen ko in don. E ye chèque in bɔ min réellement? N ye tiɲɛ yɛrɛ la fɔ n ɲɛna. E ko k'e ma chèque in suɲɛ ne balimamuso. Ayi ne m'a suɲɛ. Baasi tɛ. N bɛna banque mɔgɔw wele. Chèque ko in an b'a ɲɛdɔn sisan. N'a suɲɛlen don n'a suɲɛlen tɛ a ɲɛ bɛ dɔn sisan. Ti tiɲɛ f'a ye. Ayi n b'a ɲɛdɔn sisan ni chèque in ni suɲɛlen don n'a bɛ cogo min na. Allô? Oui, monsieur. Banque do wa? Oui, banque mɔgɔw don. Commissariat do quoi? Ah, ok. N b'a fɛ aw ka ɲininkali dɔ kɛ n ye. Awɔ. Chèque tigi a b'a wele. D'accord.
k'a ɲininka ko n'a sɔrɔ Dawuda tɔgɔ dɔ b'a ka mɔgɔw la k'o f'aw ɲɛna. Dawuda. D'accord, problème t'a la, monsieur le commissaire. Merci beaucoup. Merci. Ni Cheikh Koyi. Sergent. Non, sergent. I b'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu de kɛ nin ye. Nka to fɔlɔ n ka nin bɔ. Allô? Oui, allô. Salut, monsieur le commissaire. Salut, ça va? Ça va, là. Bien. On est sécurité wele. Ako ale yɛrɛ denkɛ fɔlɔ tɔgɔ ye Dawuda Batili. A denkɛ fɔlɔ? Awɔ. Dawuda Batili. Awɔ. Ok, merci beaucoup. Merci. Ne ba. Donc n'i y'a faamuya i kamalen de ye Dawuda Batili ye. I kamalen tɛ. E kamalen tɛ? Mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o la ko fo taa chèque suɲɛ k'o remplir k'o di e ma? Ne m'a deli a la dɛ. Ne kun sigilen de don. Ne taara baara de l'u ka so. N tun sigilen don n bɛ kasi la. N tun bɛ k'a lajɛ n bɛna solution min sɔrɔ ka tonton Amadi ka juru sara. Ale de nana n ɲininka ko n bɛ mun kasi la. N ma sɔn k'a ɲɛf'a ɲɛna ale de ye n diyagoya ko n k'a ɲɛf'a ye. Ne y'a ɲɛf'a ɲɛna. N ko tonton Amadi ka juru de banna a ye convocation d'a ma. U ye tile 2 de di k'an ka wari ɲini ko k'a d'a ma. Donc ale de donna ka taga ni chèque in ta k'a di ne ma. Sinon ne m'a deli a la wa ne kamalen tɛ. Donc a ye chèque tonton Amadi min bɔra yan aw fa dɔgɔnin aw nana chèque di o ni aw fa dɔgɔnin tɛ? An fa terikɛ. Aw fa terikɛ de don wa? Donc aw nana ka na chèque di ni ne ma ni commissaire. N m'a fɔ n ka kana fɔ ka chèque di yan. N tɛ commissaire de. An bɛ file ma. An bɛ file. An ma na den ma yan nɔ. Sergent. Commissaire. Nin dabila sisan sisan. Chèque in tun tɛ e de bolo wa? Chèque in de tun t'e bolo wa? Banque mɔgɔw de ye ne wele ko chèque in bɛ e bolo ye k'i taara encaisser. Comme ko chèque kolon don. I y'a kɛ nin de la nɔ. Commissaire. I ye chèque minɛ nin de la. E ni ne chèque ko ye a b'a tɔ laban ni ɲɔgɔn cɛ yan. Ne ba ne fa aw bɛ se ka taa. Chèque ko in n b'a lajɛ yan nɔ. A diyara n ye. I ni ce. N ba. Kamu. Ala sɔnna ma. An ka teri tout ça au clair. An bɛ nin bɛɛ lajɛ yan. Commissaire. Fɛn min cɛkɔrɔba ye Amadi tɔgɔ in ni kalabanciri. I b'a dɔn ne ma sɔn a ye. A ka kumaw walayi filaniw ka kuma jɛlen don n'a ta ye. Commissaire, n'an ma nin ko ɲɛɲini diɲɛmajɔ le ye walayi an bɛ de filaniw kasi la. Hali ni bitigi ko in. Commissaire, a bɛ i n'a fɔ tiɲɛ bɛ filaniw fɛ ka tɛmɛ. I tɛ bɔ yen wa? E de ma filaniw don kaso la yan. Tiɲɛ b'u bolo tiɲɛ t'u bolo e de b'u datugu wa? Nin ko in bɛɛ la ɲagamibaga n'a munubaga bɛɛ ye e de ye. Commissaire, ne kun m'a faamu waati la mais sisan ne y'a dɔn cɛkɔrɔba ka kuma a si jɛlen tɛ. Cɛkɔrɔba ka kuma jɛlen o cɛkɔrɔba ka kuma ma jɛ o mun bɛ dɔn yuruguyurugu da fɛ ma? Sergent, ne bɛ e ɲininka o. E hakili tun bɛ mun kelen pe de la nin na? Ne dun bolo da falen tun bɛ e la commissariat in kɔnɔ yan. Ne ka danamɔgɔ tun ye e de ye. Mun y'i bila nin yuruguyurugu la? Walima o, sergent, a fɔ n ɲɛna o. E bɛ ne sigiyɔrɔ in de nɔfɛ wa? Walima ni mun ɲini tɔla de don? Ayi de commissaire, ne tɛ sigiyɔrɔ ɲɛfɛ dɛ. I b'a dɔn ne ni dɔ de kun kumana. Pakɛ! Muso de don muso. Muso?
Jenaba jan muso ne kun ɲɛbɔlen do de fɛ wari dun kun tɛ ne bolo ne kun t'a dɔn mina ko kɛ cogo min na bɔn ne bolo ne ye kɛ sisan ne kun bɛ taa je so de la ka wari ba sɔrɔ den n bɛ to ka dɔ fana di e ma an bɛ mobili san an bɛ moto baw san ya muso ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na pour que parce que an fana ka sigida la i b'a sɔrɔ ne fana ko ka di musomanin ye mɛ wari tɛ ne kun na. Sergent hakɛ to n'i mako bɛ wari la muso ko k'i bila i b'a dɔn k'i bɛ se ka taa kaso la wa. Commissaire n'i mako bɛ wari la nin n'a ko sugu ɲɔgɔnnaw la i tɛna ɲɛfɔ ɲɛna n'a bɛ dilan cogo min a tɛna dilan bi e filɛ ka commissariat bɛɛ de tɔgɔ tiɲɛ ni nin bɔra ka taa han muso kosɔn fini min b'i la kɔni i b'a valeur dɔn i b'a valeur dɔn dɔ fɔ y'a kan ta. Commissaire n'i ka kuma bɛɛ fɔ an kana don détail bɛɛ kɔnɔ tuguni tiɲɛna n ye min kɛ n ju t'a la n tɛna se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni nka commissaire a ka di ne ye an ka Amadi ka ko ɲɛɲini walasa an kana se ka don yatimɛw gasi la cogo min na commissaire n'a sera k'o kɛ a bɛ se ka kɛ e bɛna bɔ ko caman kalama ko in kɔnɔ min ni si tɛ kelen ye. Oui. Sergent Pokepoke nga bonga jambe tumini fente para fene kono folante nyuma ke musunani dipina ni commissaire 165 côté officiel commandant 5 étoiles bicom par ça ça m'a rota de mais c'est pas garanti sinon si tu me dis que je le lance so moi qu'est-ce que va ça marche moi la fois Sergent il a fait ani so mon commissaire mbani so ma charge basi di la bonne merci bien ni wele kana so ma dai na mi wele basi la kunu bir garay iga kunu problème yi cheki koy commissariat kono ya ni ñoko foti te se ka to no kama puni donc mes punitions doivent infliger et commissaire alors kike ka to la di ni tay na te mena te to sini machine ngene ma commissariat na ka to wa mena faut-il de nous et ça mérite sanction faut qu'il sanctionne élément bécaye parce que il y a drogue il mi que banalement a benete finitigi la ambe ya jamal lakana di kama mais na fora ulu ka nga lakana ka kisi femi ma o ke baka ya ngere atseka to pini balere tu vas faire 1 mois d'emprisonnement kalo kelen kaso et commissaire kalo kelen kaso modi dima ni boro la ambe soro ka dabla kumana il donna wasoro mes rapports et là qu'a envoyé à mes supérieurs hiérarchiques. N'y a pas mes rapports qui est là kata douma. Après 1 mois, à mes sigika makuna. Mais commissaire, il y a rien à dire. Faut dire, c'est comme il faut. Commissaire. N'y prêt-vous payer. Oui. Mais commissaire. Bien. Oui. Ansoma, commissaire. Mani so. Odo wala. Numa saka sebe monye soro na bigo ni. Ah, juru sebe flen. Sa wali, am saka kuma gesa. Amadi nyama de, ni jumani. E gamani yere de ma. Abo.
E kama ni yɛrɛ de ma. Awɔ ne ne ko don. Ni wari ye 500 de. 500 de. Ala. Ne yɛrɛ de y'a sɛbɛn o yɛrɛ. Jɔn de ye papier in sɛbɛn? Jɔn kelen pe de y'a sɛbɛn? E min yira nin ye Amadi o ye 900 de ye dɛ e ko ko 500. Baasi tɛ. Nin papier in yɛrɛ tɛ papier jɛlen yɛrɛ ye. Commissaire cogo di? Jate minnu hakɛ minnu sɛbɛnnen don yan nɔ nin hakɛ n'i ye nin fara fara ɲɔgɔn kan o t'o bɔ. E ka nin na nin ye 13,000 de ye. Ale yɛrɛ de don n ka min bɛ denmisɛnnin ninnu na. N y'a dɔn kɛ. N'i y'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 1,500 kan. Commissaire ale ka ɲɛ ne kɔni ne yɛrɛ de nin sɛbɛn. Amadi dɛ e ye kalabanci de ye. Aw sow de kɛlen bɛ ka mɔgɔw senkɔrɔla ɲagasa. A kalabanci a tɛ kɛ ne ka biro la yan. Ka papier ta papier min ni tiɲɛ bɔlen don. Ka na n'o ye ko fo i ka jo sɔrɔ o kan. O ɲanginen don an ka sariya fɛ. Tubabukan na a bɛ fɔ a ma faux et usage de faux. Tubabukan na a bɛ fɔ a ma ten. O ɲanginen don sariya fɛ. Ne kɔni ma baasi kɛ. E ye kalabanci de ye Amadi. Mais o min filɛ o ye e t'o se fila bilen ka d'a kan n b'e don kaso la bi. I bɛ don kaso la bi nin kosɔn. N tɛ tɛmɛlenw dɔn dɛ mais i nana nin min kɛ ne yɛrɛ ɲɛ ɲɛna n b'i don kaso la i ka kalabantiya sababu la. N'i bɔra o kɔnɔfɛn minnu nɔfɛ n'i ma o kɔnɔfɛn sɔrɔ n'i bɔra bɔ. O t'a la n'i nana kalan kɔni prévu bɛ ne bolo yan. Mɔgɔ ni minɛ cogo ma kan. Ni minɛ cogo ma kan. Monsieur le commissaire, ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. Ne ye monsieur Batili de ye. Ni ye muso de ye, madame Batili. Min ka chèque ko ɲagamina banque la. Fɔ i ka agent dɔ tun taara ni chèque ye. Chèque. Oui. Hakili b'a la sisan, hakili b'a la. Banque mɔgɔ ye n wele sɔgɔmada in na. Ko an denkɛ Dawuda bɛ i bolo yan. Donc an nana k'a lajɛ a bɛ se ka gérer cogo min na. Monsieur Batili. Non. Aw bisimila. Madame Batili. Effectivement, chèque ko in a kuma fɔra ne wulila n y'a yira banque mɔgɔw la u ka faire passer n yɛrɛ ka bolo kan yan nɔ n yɛrɛ b'a gérer n yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ yan parce que n yɛrɛ ka agent dɔ infiltrelen b'a ko la ka da o kan aw denkɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ n taara ye k'a fɔ ale de ye chèque in suɲɛ i kɔ ka na n'a ye n y'a minɛ tiɲɛ ala ka kan a bɛ n bolo wo la yan mais sɛgɛsɛgɛliw ma ban ka d'a kan chèque ko ye fɛn min ye mɔgɔ mɔgɔ bolo donna la mɔgɔ mɔgɔ ɲi donna la a bɛɛ de bɛ ɲini k'a bɛɛ dakɔnɔ kan lamɛn ɲangili de bɛ kɛ ɲangili in bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn monsieur Batili n bɛ deli ka na n ka kuma tigɛ i y'i ta fɔ sisan n'i lamɛn. D'accord, hakɛto. Ni a bɔra la k'a fɔ karisa nɔ b'a la i ka respect kosɔn n'o tɛ hali e monsieur Batili ni i nɔ yera a la i tɛ bɔ yan o sababu la n b'a sɛgɛsɛgɛliw la n ma tila fɔlɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la Dawuda bɛ ne bolo yan. Voilà, Dawuda ko yɛrɛ nalen don yɛrɛ de la. N y'a faamuya o monsieur Batili Dawuda ye adamaden de ye komi citoyen tɔw n'a ye tiɲɛli kɛ n'a ye kokolon kɛ ɲangili min n'o kan ka da kan o bɛ da kan dɛ ani mɔgɔ bɔlen tɛ ɲɔgɔn ma o sababu la n ka ɲininiw kɔnɔna na min nana ni chèque ye aw yɛrɛ nacogo ɲɛna o n b'olu makɔnɔ olu kana a kuma ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna sisan u tɛ mɛn u bɛ se yan sisan. Mais o tɛ se ka kɛ
Tu vois, solution est d'état là. Oui, oui. Solution de quelle manière? Solution sur Mba nitli. Awa kene. Mba nitli. Mba nitli. Monsieur Bakidi. Monsieur le commissaire. Comme il y a une fille là, tu vois, nous même ne m'apprenons. C'est quoi affaire là pour que monsieur a résolu. Yala wendo. Ike ka baraka la kura ngidi. Muye ni sen ko ina ta. Ay ka ko dai. Ko Ni ta oduna koro. Donc ça fait ça ne ka du kono. Abe baraka la ta ne ta krama. Era kon dendro ni kana soro ni dumuni mona kaba dumuni mole binya. Iga fidu koloni ka so arranger no kaba. Ne ne jida ko wora don no. Ne be mi fikira ko. Ne denga labna ne ko botro le na. Ne de mal ne de shia e bi shioro foni. Madame, mba ni fait kana nga tabale go shiblé. Ikulo bengana. Ici c'est mon bureau. Ya femme. Ça veut dire quoi ça? Monsieur le commissaire. Monsieur le commissaire. Monsieur Batili. Ni nanani watan sabadi. Sheki ni watan sabadi. Watan sabadi be sheki nga. Donc, il faut imusonya. Ahana pere ne ka biro kono bi. Nati se ga mani pere ne temba bla kenema. Nossa, akala me, on ko sino e fa de jogara to biga million du doma. Watan sa ba no fe e se ki de wole to di fangala. Ni da man ko de sa. Mais je ne ko wole fangala. Mo do wole ko di ko ni e di shiro foni. Bachili e bi shiro foni. Bi e bi shiro foni. Madame, comme c'est ça m'a que tu maintenant. Et on négocie. C'est ça. D'accord, on négocie. Monsieur Batili, et quand même mania famille. Mais affaire il mec à tout et nous avons connaît agent fait de impliquer les mecs pour y avoir. Oui, mais il y a farao, t'as pas dit. Non, il est fli là, Monsieur Batili. C'est qui qu'on met là. Ni bolé c'est qui coin calme. C'est parce qu'il t'a c'est qui est. L'autre est qu'à fouiller là. Ou bien, il va faire la irana de café et nous fait des oui, ni pour la union. Mais moi, je vais sur le Et nous, on dit, mon mieux point que, au lieu de délit qui est pareil, il y a un livre de au lieu de camp. Au sommet de la dauda benevolia. Wanini nanai. Ni bolé ce qui goûte kalam. C'est parce qu'il t'a ce qui y est. L'autre est qu'à fouiller là. Ou bien, il va faire la irana de café et nous fait des oui, ni des dauda pour la union. Mais moi, je vais sur le Et nous, on dit, mon mieux point que, au lieu de délit qui est pareil, il y a un livre de au lieu de camp. Au sommet de la dauda benevolia. Wanini nanai. Donc on croit ici ça n'est pas une complicité. Il cherche sur le coup. Il dégaine à dîner. Tu l'as pas cherché des mains. Donc, et à délire. Ni ma délire. Ni nga problème ni fa na ere ya tara ne mas na ni ma délire muta do sheikh ma bulle. Un problème. An fare kuna na yi amma. Monsieur Batili. Ubo fa ko kuma mi fore bo bora le faire so mara. Watan saba facture do be bulu an namarale kananae. Ou femme ko foye a femme wala ya. Pour votre information, il y a deux cas là. Parce que papier mbab le papier alimentaire.
abi di jala watan saba ko fe ale bi way beta faraw kan msibatili iba fe ka woro bi kulu si sanno ne ka commissariat la fona kera nyana no te ne nyana ne ko yuruku msibatili en tant que fonctionnaire oui en tant que fonctionnaire oui et c'est quand nous construisons quelque chose. Il n'est ni n'importe mais quand on est avec attaquant. C'est ça. Ne quand on dit ça, il y a là ça nous connaît avec attaquant avant qu'on a platé. Au problème quand même fait, il était la famille à monsieur Badili. Quand on a tout boy, il fait la faire d'auda cané. Ah, madame Badili bien qu'on voit nama be fene mai betu usoro ene mo site sharia sanfe bele be sharia kele batu washeki ko imbala jeya ukajeya ubela gelema mini ka obetauka kada kanera ka ajamatwi ubene bulu kalokele ka so uboke no borola conseil manake o ka o kofe o ni mi kaka o bodo ne mo gote ko nyefo awnyana na bosa shegi bora awdi wala na mo sabali mbaw nom ne pour complicité aw fele ni be do ala kada ka shegi bora awdi wala donc aw ni be shegi ko ina d'accord c'est ça et ba fait à mon c'est ça mais aw se ne aw tableau ne tara na sharia ke kabulu ndauda bini bude wakati mina kango ke aboke adoro akanga te justice bulo fetugo mina sharia ba la glantugo mina sharia ba glantugo ne para deke ne me dans son mon femi ne te chia e fe ni e ku furu ba madame ne me dans madame là c'est ça ai ça plaça wai ne te cachaça abi plaça hey bra c'est pas possible. Monsieur le commissaire, ne tout me fera comment? Bismillah, Globila. Igum Dauda et Yasa et Fanabea. Observe Dauda Nininga, no soro ni Yasa Kumam for Nietzsche and Ruben Kalum. Non, la qui était bon. Monsieur Batili. Accusé au Kumaran et Flair. Dans la monnaie boulée encore. Nani ni tama na kon komordi mbu peke wala. Allez na nan cheki. Donc beta Dauda no fait kana. Monsieur le commissaire. Mais ne muso tale Flair omo. Non mais d'ailleurs muso non monsieur Batili Flair ça va ça. Hein? Kana ambeka ma famwa. Eni an wa be chedi. Muso se kani autorité sugu soro yi kan tugo di hein koko be ke ite wa kalama et puis bon c'est vrai de muso di ade dadaye mais pas ta responsabilité ne be mini fait ça et barakalla ale ma fuske ya fa ama ce qui chouin traka barla donc ba mini fait barakalla blabla amma c'est akatala ina dara wole kana tukuni parce que ayira labo dado le cheki chouin kati alema monsieur Batili inu ya koso ne ka enquête kunna ne ka sika du konna nyaade ka fo nene na ne cheki yo non ne lu konna na ni ntara Dauda binew cheki trasi ni ni kaba non te ni bolo na ni cheki yo oh monsieur le commissaire ne ka wartia
Monsieur Badili. Ne ga wote ya. Nyo woro de finya na o. Im jena ga wor ko e bo mini tuguni. Ifla ka to muso ka taka ni tanto. Monsieur Badili. Ita iga wori de. Ne ba ita iga wori. A chama bi ku fene. Men ne fene kalka min tan ne bo sigile bo kalkan dalaya. Oui, sharia baduli di. Foi que se catu, quando tu sharia batu. Ah não? Alimite e mshibati. Ima do ya materega fa. Mais ali mimi sans fait, mba fait ko definya. Ne sigipiye ya mi, oui sharia batu ni. Donc bo sharia de batu. Afamara. Voilà. Mais innocent fait il y a pas de mal. Allez là. Vidéo. Yasa. Yasa. Non. Kudauda de shedi sebe kadima. Oh. Wasoro ibe ngode kono wa. Oh. Ide gune kuno. Oh. Mume ni dauda che. Fushi tanje ni uta baba barare. Fushi tauche. Observe que tu dis. Fentini mo minche. Monsieur le commissaire, vous devez se le rapporter. Donc, ça va dire j'aime bien que nous va attendre. Et puis, Monsieur Badili, nous était quand femme wali bidon. Ni masaba ni mene sebeni ki kane. Ka yurugu do ini agent ni wanje. Ibo kololo no. Oh mais comme ça là quoi. Ambe ana madini. Ambe dentigi. Même si Badili. Mais il y a ça une tatouille. Fondamenta ka kile fila simuro yani. Aga ira la ga fa FM nge fe mante ko mante. O konna ko ni a ko de be kile fila ke de do ngaso. Là c'est parti. Parce que ne ta do di bara ma bla ni be do to mi na so ne to don. Bon. Ni ga problème fo bien. Kada kanye bada Badili tuko bina. Mbado ateno. Oh, rebolo si sabti. Bara kan nga nyakini warni gofo. Donc en beau ça ya on dit ça ya ma. Donc akapla. Na ka kaso bisa ka yela makate warni. Abana beau ça abana. Era fawo. Monsieur Badili, même au défi, autant nous avons ça. Il va faire des peines, il va compenser les miens. Il va faire un bout de dafi, il va faire un bout de dafi, il va faire femme de beau fond. Oh, on nous voit le là. A qui est au tout là? Ne t'inquiète pas, ma monsieur Badili. Ne t'inquiète pas, avec ce roc à lasser. Olu fama o ma n'olu b'a kɛ cogo min na olu b'a kɛ ten ani ɲangili min ka kan ni liberté provisoire de bɛ d'a ma k'a bila fɔlɔ yanni a ko ka ɲɛ sɔrɔ n'o papier de bɛ d'a ma a bɛ wari sara a bɛ sɔrɔ ka Dawuda labɔ ka taa nɔ mais Dawuda kɔni yan nɔ mais c'est ça a bɛ ɲangili de ko kun kɔnɔ dɔrɔn c'est ça e t'a fɛ ne ka don n ka so m'o fɔ ne tɛ se k'i bali ka don i ka so monsieur Badili mais banque problème de don monsieur Badili. Ne ne ka ni mun ɲɔgɔn bolo yan sisan n'an y'a mun ɲɔgɔn bolo yan sisan ne ka fɛn dɔ minɛ i la k'o bila o kɔlɔlɔ e ani ne an b'a si kaso de kɛ mais ne ka wari to mais i bɛ corruption de la o n'i ka wari mɔgɔ min corruption kɛ n'i ka wari di o a ka sa mun na bɛ ka taga ayiwa baasi tɛ la o kɔni bɛ se k'o k'i ye o bɛ diya o m'o k'i ye monsieur Badili yasa aw bɛ se ka taa.
Voilà. N'a faamuya. Mais aw dija. Ni ɲɔgɔnna kana aw sɔrɔ bilen. Aw bɛ fɛn o fɛn min na a y'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ. A ka da la k'a fɔ ko fɛn nɔgɔlen tɛ. A ka sɔrɔ ka k'aw mako ye. A y'a faamuya. Aw bɛ se ka taa. Merci. Denmuso kana ka sin a y'a mɛn. Tɔɔrɔ ni ce. Monsieur le commissaire. Monsieur Batili. C'est sans ça. Comme un flat dans les biens. Donc, on l'a dit. Il doit avoir ce matin. Il a un cadeau sous. Donc, on t'a donné ce cadeau. Tout le monde a donné. Tu n'as rien. Monsieur Batili. Effectivement, ni muso kɛcogo ye. N y'a ka pulsion ye. A dusu bɔcogo fɛnɛ. Bi tɛ Dawuda tile fɔlɔ ye ne fɛ yan. N tɛ dɔwɛrɛ dun na a bɛ misiw in na si yan dɛ. N'i bɛ si kɛnɛma kɔni. N'i bɛ si ka o kɛnɛma sili kelen kɛ ne Monsieur Batili n'o tɛ. Ne ka 48 heures o bɛ dafa tile 2 in kɔni. N'i b'a kɛ cogo min i b'a kɛ ten. N'i bɛ si kɛnɛma i bɛ si kɛnɛma bi. Mais Dawuda bɛ si ne fɛ yan. I y'a faamu. A fana kɔni bɛ siyɔrɔ ɲini sisan. I yɛrɛ fɛ e bɛ se ka nin kɛ cogo di Monsieur Batili? Wari b'i kun. Puissance b'i la. N t'a dɔn i bɛ se k'i yɛrɛ to musobakɔrɔ bolo cogo min na tantɔ. Ah non, mais je t'en prie, arrête. Hein? Il est muso wɛrɛ furu. Alors là, c'est sérieux. Monsieur Batili, oui. N t'a dɔn ne bɛ si yɔrɔ min na bi, ne bɛ si pɔn kɔrɔ wa, i bɛ si yɔrɔ min na n kɔni t'o dɔn. Mais Dawuda bɛ si ne bolo yan bi dɛ. I ɲɔgɔn cɛbakɔrɔ. I tɛ taa dɔ fɛ yen dɔrɔn i ka taa si ye. Wuli ka bɔ n ka biro kɔnɔ, cɛbakɔrɔ fugari. Bɔ n ka biro kɔnɔ. Non, mais ni cɛ sugu fɛnɛ bɛ yen hali b'i ja. On aura tout vu dans notre métier là. Kana magana pili, ya mea. Kana magana deh. Tuh bene ka biiri no. Ngile blaga tan sagi bagila. Ita te wor me ki dul la. Ni bulo magal le yakle te fu no wa. Ba ne ti fiya soro ko so ma imane digi ko. Tapi kami fo kuma te menane. Ntara sagi bagila. Eri ma pele teni na mka na yo. Ne kuma nyama ne kuma tana bangi. Ifna tana ki I bone dala de. E tana tugu. E mo ite komisare ki yere komisare ka mo si fu de lat. Bine ke julu ka bine ka bitiki da tugu ke julu. Ha? E mo ra yene tuyo. Ni mo lo wo kono fe no fe. No te ni mo lo fenete. Ne wo. Ni ne dara to wa. Da kira jurun kafare ina la tega ne fasa tugo de vantlo be ali ala mata vantlo ko kala o ka nina hino toke ni la ina de biya
ya mɔgɔ tɛ bɔbɔra mun nafa ko sumuni ka bɔ a la an tɛ fiɲɛ dɔ kɛnɛmana na fo yan yan kaso ka tɛmɛ ala ka yan kaso ta kuran ma deli ka da i ɲɛ bɛ nin fɛn kelen na u ka fɔ la depuis an ma don teni depuis anw ɲɛmɔgɔbaw depuis olu bɛɛ ye u nana nin fɛn kelen présenté yan tuma dɔ la ni ala yɛrɛ farala kan ni fiɲɛ yɛrɛ cira n'o donna ni goni fɛ o bɛ fɛn kelen munumunu fɛn nin fɛn kelen depuis nin bolo la a tɛ baara kɛ nin bɛɛ ye nɔ ba siri bi na bi siri bala nin bɛɛ ye nɔ nin bɛɛ ka tɔnɔ de Vanlo kɛra la ma k'a la e de sababu y'a nana se yan nɔ yɔrɔ ɲa fi ne k'i jɔyɔrɔ kelen yɔrɔ i jɔyɔrɔ kelen dɛ grand frère cɛ tɔgɔ i grand frère tɛ ne ye a ye ɲamu ka fiɲɛ dɔ sama e tigi ni petit ka kɛ ko grand frère de an ka ɲɛmɛ ka fiɲɛ dɔ sama an bɛ yɛlɛ yɔrɔ min a de la cɛkɔrɔba tɔɲɔ b'a ka bi e de ka tɔɲɔ i mun kɛ tɔ taara han e tɛ se ka n'a ɲɛjiw to ɲɔgɔn na a kasira mun bɛ se ma ni tɔɲɔ tɛ ka t'i fa ka segin so i ta tɛ o mama yira i ta k'i yɛrɛ ta la den n'a fɛ ɲɛna ko ne ye segin so han o nana kala bila tulen na dɛ patron ɲamu se na fiɲɛ dɔ sama sa cɛ petit mun de kɛra nin ne ma kankari di ɲɛna ɲa ma tɛ yan dɛ prison na ɲa ma tɛ yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn mais e de tɛ commissaire ya kana fɔ ma ko commissaire n k'i kana fɔ ma ko commissaire n tɛ commissaire dɛ a t'a fɔ ma ko commissaire mun na i ye commissaire na depuis wolo la ne ma kɛ commissaire e to na e bɛ taa ɲɛ ten nin na ne ye sergent e b'i sigi sergent ya mais mun ye ne ka segin ko ye mun ye segin yɛrɛ sababu ye i tɛ t'i ka segin ɲininka t'i ka segin ɲininka dɛ Dawuda e ni ma segin de di yaasa ninnu ma ne ye segin di yaasa ma mun ko segin ko kuma de se aw da kɔnɔ a ti ka o ye fa aw ka mun ko segin ko kuma ye na yaasa mana ni segin ye ni yaasa fa tɛ kɛ de a taga wuli tiri kɔnɔ a yɛrɛ ka ko yaasa fa banni Kenyenemba Bani nyenemba yo Sike nyenemba Doko tubana Sike nyenemba Bani nyenemba yo Sike nyenemba Doko tubana Ni wolo bambere yema Doko tudoe Ni saya yo mineilade Doko tubana Ni wolo fabere ma Doko tudoe Ni saya yo mineilade Doko tubana Ni bali mwa bere ma Doko tudoe Ni saya yo mineilade Doko tubana Ni furu kebere ma Doko tudoe Ni saya yo mineilade Doko tubana Sike nyenemba Bani nyenemba yo Sike nyenemba
Rokotu bana. Oh, ya sam desra do warisa. An kwanta da wargo yoro. Don na sinema yi. Ni sai do. Oh, segi ne da kaka ta. E munga to era itaranu. Me segi tirani o bia dire ele. E munga to. Afo yana ki munga to. Ne munga to. E fana munga to le tara ko bela jani na. Kata munga mi. Me ga juru le no fe. Me munga to le tara segi ne ko fe. Ke to la. Eti hina fala to bale. Eti hina ya yatime ne era yatime ri. Eti ga sabadi na. Ebi tani ko la ngo to yeli useni. E ba do ka fo nu fa hina kinte. Juru mu le bo da do. Oh, nu fa hina kinte. A to nga fi ndo sama sa. Dogo. Ya aya to ba fi de smati. Abalata. Be fo ngandi bi. Ku do le ki yele. Mena fo ngandi ba wuru kali. Ibi kan fo mo. Mena fo ngandi ba wuru kali. E warti ti ate prisonnier ande. Fo ma tiens. Il y a peur de ma